Amara an ka maa welelenw bɛɛ lajɛlen kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ min ye an fa n'o ye karamɔgɔ Banba ye ale bi yan an kɛ n'o ye Dawuda Tigete ale bi yan grand frère Gawusu Jara o fana bi yan yaasa su in na an ye min fɔ bisu an bɛna kɛ ka ɲɛsin président Modibo Keyita ale ka kɛwalew ale yɛrɛ kun ye jɔn ye fo kana se a ka jamanakuntigiya ma waati gɛlɛn minnu tɛmɛna baaraba minnu sera ka kɛ fo kana se nin waati ma san 50 ntɛnɛn nata o bɛ kɛ fanga darakili ye ka bɔ Modibo Keyita bolo maaw b'an bolo su in na yaasa ka se ka an bilasira karamɔgɔ i ni su. I nana an ka wele jaabi a diyara ye i bisimila. Dawuda Tigete i ni su. Gawusu Jara i ni su. Aya karamɔgɔ an b'a daminɛ ni e ye sabula aw ye an ka maakɔrɔw ye ni maa min ko maa i ko lamɔli i ko ladɔnni i ko bangebaaw i ko du e bɛ mun se ka mun fɔ an ye Modibo Keyita kan min ye lamɔ sira ye yanni a ka se a ka fanga yɛrɛ tali ma. Ayiwa komi ne kɔni bɛ min fɔ n bɛ n sara mɔgɔw la fɔlɔ hali bi Ala ka ne sababa bɛn. Amina yarabi. An bɛna kuma ko de kan ye bon an ye jama de dɔ fara ɲɔgɔn kan an ka mɔgɔw ko ŋana tandobaliya a bɛ ŋana timinangoya ko wale ɲuman tɛ tando so a tɛ ɲɔgɔn so kɔrɔ ko sow y'i tiɲɛ ta n'an ka jamana ma se k'i jɔ bi ka kuma Modibo kan an ka indépendance fa o kɔrɔ ko an ye baasi kɛ denmisɛnw kana n'an ɲininka don dɔ la ko Modibo yɛrɛ ye jɔn ye o juru man kan ka to an na fiyewu an ka Modibo fɔ de hali n'a ma se ka ko wɛrɛ fɛ u k'a dɔn Modibo ye min ye nka n'i k'i bɛ kuma Modibo kan an fɛ yan o kɔrɔ k'i kumatɔ don Afiriki occidentale bɛɛ kan sabu o de miiriya tun b'a la a ka indépendance kɔnɔ hakili b'a la san dɔ la a tora yan ko suma ma ɲɛ an fɛ jamana dɔ la a ko ka dɔ bɔ ka taa di u ma k'i kana dumuni kɛ k'i sigi ɲɔgɔn kɔngɔtɔ to o ye kumaba y'an fɛ yan kosɛbɛ donc o la n'i k'i bɛ kuma ale kan fo an ka kuma a ɲɛfɛ fɔlɔ ka na s'a yɛrɛ ma ne bɛ kuma an ka jamana yɛrɛ an tun bɛ cogo min an sɔn olu kan ka kɔn an ɲɛ o la sa wajibi don an ye kuma daminɛ o don kuma dɔ la sabu an ye kuma kelen kɛ yen fɛ kaban o de tun ye k'a fɔ kurukanfuga gwara min kɛra Sunjata jɛɲɔgɔnw u tun ye jɔnya bila sariya dɔ kɔnɔ sanni ale kana a b'a sɔrɔ Sumaworo ye jɔnw kana bila Sumaworo kɔrɔtɔla kojugu Sumaworo tun ye révolutionnaire de a ye jɔn bɛɛ labila ko maa de ka siya ni jɔn ye ni baarakɛla danna jɔn dama ma ko kɔngɔ bɛna jamana sɔrɔ fanga dun hami ye min ye ale ka kɛlɛkɛ jama balo ka sɔrɔ bon n'i ka kɔngɔba o de ye kɛlɛcɛn ye quoi ni kɔngɔ kɛra dɔrɔn o kɔrɔ ko kɛlɛ tiɲɛna o tuma faama b'i cɛsiri ka kɔngɔ de kana tiɲɛ kana jamana tiɲɛ sanni kɛlɛ kana o de sababu la ale ye jɔnnabila kɛ yarɔ mɔgɔ si dɛsɛ saba komi sɛbɛnni tun t'anw fɛ o ye kula k'ale ta o ɲamakalaw bɛ min kali kan an b'a fɔ ɲɔgɔn ye a ye jɔnnabila kɛ tuma min ni Sumaworo kɛlɛ kɛra ni Sunjata nana gaɲɛ a ko ale fana tun b'a fɛ ka jɔnw labila de ko nka n y'a ye o tɛna bɛn tɔɲɔgɔn ma an k'o to kɔfɛ ko nka ko bi k'an bɛ jɔn juru ɲɔgɔn kosɛbɛ juru ɲɔgɔn sira fɛ jɔn bɛ mɔgɔ bolo i k'a minɛ ka fɔ mɔgɔ de b'i bolo wara tɛ bagan tɛ n'i y'a bagan minɛ an b'a minɛ i la k'a labila o ye jɔn ka juru ɲɔgɔn fɔlɔ ye a filanan ka taaya de jɔn ma yarɔ jɔn yɛrɛ ye dɔ ta wari de nka taaya bɛ d'a ma a yɛrɛ bɛ wari mara o wari min bɛ bara hali bi o tɔgɔ b'an ka jamana kɔnɔ u b'a fɔ o de ma ko jɔnkari jɔn ka dundu ma wari de tɔgɔ ye ko jɔnkari hali bi n'i bɛ Segu jamana kan i bɛ kuma in mɛn a y'o fana la daga o ye k'a fɔ jɔn bɛ se ka fɛn mara a yɛrɛ ka tile 2 di jɔnw ma o tile 2 de tun ye juma ani ntɛnɛn jɔn b'o k'a yɛrɛ dɔgɔkun tile ye tile 7 ye ni 2 dira jɔn ma a tɔ tora joli ye 5 a tɔ tora 5 ye a matigi ta ye 2 ye ale ta ye donc taaya la dagara jɔn ye jɔn ka o baara min n'a b'o k'a yɛrɛ u b'a fɔ o de ma ko jɔnforo hakili hali bi jɔnforo jɔn ka foro sɛnɛ don u yɛrɛ ye o de ye jɔnforo don ye jɔn fana an ka laada la jɔn ni a matigi tun bɛ sanankunya tulon kɛ ɲɔgɔn fɛ an fɛ yan n'aw kɛra sanankuma ye n b'a fɛ ka an ka somɔgɔya de yira a b'a fɔ fɛn ma ko civilisation k'a dɔn an ka cɛkɔrɔbaw ye adamaden jate cogo min ka ni nin bɛɛ dira jɔn ma yɔrɔ kuma tɛ matigi kɔni ma tun jɔn kɛra o cogo la ka jɔn fana dan mɔgɔ kelen ma o ye i ye min sugu la o ye jɔn ye walima i taara minɛ kɛlɛ yɔrɔ o ye jɔn ye nka n'a ye den sɔrɔ i ka du kɔnɔ o tɛ jɔn ye tun tɛ wolola so i b'a dɔn jɔn yɛrɛ bɛ wolo kungo de puisque e de bɛ taa ale minɛ a ye den min sɔrɔ
o de woloso ye donc ko wolola so o tɛ jɔn ye jɔnya banna quoi an ɲɛfɛ mɔgɔbaw ye adamadenya hakɛ la tanga cogo min na an k'o lajɛ tan nin bɛɛ kuma b'an da kɔnɔ koyi mais n ye fɛn dɔ fɔ o don n bɛna wajibi k'o de fana fɔ n ko sɛbɛnnikɛlaw dangalen don sɛbɛnnikɛbaliw fana dangalen don sɛbɛnnibali dangali kun ye mun ye ale bɛ fɛn fɛn dɔn a tɛ se k'a si sɛbɛn ka bila a ko mɔgɔw ye sɛbɛnnila fana dangayɔrɔ ye mun ye ale k'o de ye ko fɛn fɛn ma sɛbɛn k'o tɛ tiɲɛ ye est-ce que o ye tiɲɛ lɔnni bɛ bɔ kunkolo de la ka na bila sɛbɛnfura kan kunkolo de ye lɔnni fɔlɔ ye a bɛ sɔrɔ ka na lase sɛbɛnfura kan a bɛ sɔrɔ ka bila i kɔmɔgɔw b'a kala sɛbɛnni tun tɛ an fɛ o ye ko caman tiɲɛ an ye sɛbɛnni ko ye min tiɲɛ sɛbɛnnibali ye min tiɲɛ an ma a ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ n'o tɛ nin yɔrɔ ninnu kuma bɛ mɔgɔw da u b'a f'i ye ko jɔnforodon u b'a f'i ye ko woloso nin bɛɛ bɛ mɔgɔw da woloso cogo di ni kuma dakurunya kelen don kɔrɔ de b'a la c'est que n'i ye jɔn min minɛ kɛlɛ dakun na walama i ye min sa sugu rɔ n'o nana i ka so o y'i ka jɔn ye nka n'o ye den sɔrɔ kaban o kɛra woloso sa jɔnya banna ne ma dala ni adamadenya hakɛ kɔlɔsili bɛ tɛmɛ nin kan ka jɔn d'aw ma kurukan fɔ gwara la u y'o sariya de kɛ komi u tɛ se ka jɔnw labila komi Sumaworo y'a labila cogo min nka u ye nin faveur kɛ jɔnw ye o de kosɔn i bɛ jɔnko kuma mɛn an ka jamana fanw fɛ kuma fɔ ka go jɔnko kuma mankan ka ca minnu silamayara joona a ka ca olu de fɛ i n'a fɔ fulaw ni marakaw ani tamasɛki ninnu ni arabu jɔnko kuma ka ca mais manden fan fɛ i tɛ jɔnko kuma mɛn n'u k'i jɔn dɔrɔn o ye sinankunya ye k'an ka jɔn de ye aw ye o de kosɔn u ye jɔn yɛrɛ don tulonkɛ fana na i ni sinankun cɛ parce que kojugu tun don mɔgɔ tun bɛ mɔgɔ faga n'i ko mɔgɔ ma ko jɔn manden kɔnɔ a tun b'i faga de n'i ye mɔgɔ faga nɛnɛ a b'i faga de awa n'i ko mɔgɔ ma fana ko son a b'i faga bon o bɛɛ lajɛlen na sa u nana landɔgɔyali nin ka a la ka kojugu sɔnɔgɔya a b'a fɔ o ma ko sinankunya dɛ ko gɛlɛn olu sɔnɔgɔya kun dɛ o de nana kɛ nin ye ko gɛlɛn sɔnɔgɔya kun parce que n'i ko mɔgɔ ma ko jɔn a b'i faga n'i ko mɔgɔ ma son a b'i faga n'i ye mɔgɔ faga a b'i faga o fagali bɛ jamana kɔnɔ o ye mɔgɔ maralaw kɔnɔ fili kosɛbɛ u ko n'a ma ɲɛɲini na mɔgɔninfin ni ka bon ni ma u nana o sɔnɔgɔya kun de dilan ka don a y'a sɔrɔ tulonkɛɲɔgɔnya dɔ bɛ du kɔnɔ fɔlɔ o de ye i den ta den i n'o bɛ tulonkɛ kɛ i denmuso ta den i n'o bɛ tulonkɛ kɛ o tun bɛ du kɔnɔ mais sisan sa fo k'a labɔ kɛnɛma a labɔtɔ kɛnɛma o de nana kɛ ko gɛlɛn ninnu sɔnɔgɔya kun ye aw ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ se k'a fɔ i sanankun ma ko anw ka jɔn de y'aw ye yarɔ o la nɔgɔyara de o nɔgɔyara i b'a fɔ i ka janankuma aw kɔni tɛ foyi aw ye sonw de ye i b'o bɛɛ fɔ ko min fɔlen ko a kana kɛ dɛ u y'o de sɔn nɔgɔya bɔ a la k'o don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ nin kɔfɛ sa an b'a dɔn nin na ko an bɛnbaw tɛmɛna adamadenya sira fɛ an b'a fɔ nin de ma ko manden somɔgɔya a b'a fɔ ma ko civilisation an ko de ma ko somɔgɔya bon an somɔgɔya a ɲɛsinna adamaden yɛrɛ de ma fɔlɔ ka adamaden jate fɔlɔ k'a da a dan na ka tulonkɛɲɔgɔnya dilan an ka mɔgɔ kɔnɔ ka mɔgɔya dilan o de kosɔn san dɔ la anw ka u ye weleli dɔ kɛ Côte d'Ivoire yankaw ni laginɛkaw wulila ka taa Côte d'Ivoire u ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen mais malimɔgɔw fɔlɔ kɔnna laginɛkaw ɲɛ laginɛkaw ɲana tuma min na an karamɔgɔ den bɛ yen ko Burama Kante o tɔgɔ fɔra min ko Burama Kante dɔw sigilen to ko Kante e kana an ka dumuni kɛ ɲarɔ kɔngɔ bɔlen don i la aw tɛ mɔgɔ ɲɛnamaw ye a y'a sɔrɔ Kanadaka dɔ sigilen b'ale kɛrɛfɛ o y'a fɔ ko yala k'i bɛ cɛ in dɔn wa a ko n b'a dɔn nka n t'a dɔn o ko n b'a dɔn n t'a dɔn k'o ye kuma sugu jumɛn ye a ko parce que an bɛnbaw ka sira la ne b'a dɔn mais a yɛrɛ n t'a yɛrɛ dɔn ale Kante ne ye Keyita ye bon ne y'a fɔ a fana y'a faamu nana sigi an ye ka dumuni kɛ fɔlɔ sɔrɔ ta kana parce que ne ko a ma ko n ka jɔn de y'a ye ko o ko ma ko yɛrɛ aw fila dɔrɔn de ye nin ye wa ou bien nin b'aw ka jamana yɛrɛ la yan a ko ne kelen tɛ nin ye ko nin b'an ka jamana a b'an ka jamana mɔgɔ bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ o ko aw tilara ka ban jago Kanadaka ko ten Kanadaka ko aw tilara ka ban parce que ni tulonkɛ sugu de bɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ o t'an tilalen ye wa mɔgɔ min ye mɔgɔninfinya dilan k'a bila kɛnyɛrɛ ye minɛn kɔnɔ ta k'a la nɔgɔya tan hakili la olu ye hakilimaw ye mais kosa in na sɛbɛnbaliya ma mɔgɔw nana an jate i komi hakili t'an na nka n ye fɛn min fɔ nin ye nin ye hakilimaw ka baara de ye dɛ adamaden ka jamanaw lajɛ a bɛɛ ye jamanaw yala sa an ta ye ɲɔgɔn mana kɛ jɔnko la yɔrɔ min na a k'o lajɛ jɔn tun bɛ yɔrɔ min na yala a faamaba ye Amérique ye o min fanga ka bon an bɛɛ ye bi a ye fɛn min kɛ jɔnko la yɔrɔ bɛɛ b'a ye fɛn tɛmɛnen bɛɛ b'o dɔn u ye fɛn min kɛ a n'anw bɛnbaw ye min kɛ an k'u suma ɲɔgɔn ma n'an y'u suma ɲɔgɔn ma hakilima mana kɛ min an b'o dɔn ayiwa ne kɔni tun bɛ bila ɲɛ ni kuma nin dɔrɔn de la caman wɛrɛw bɛ yen sa mais komi kuma in tɛ n kelen ka kuma ye nin ye lamɔ kɛcogo ye an ka kɔrɔlen na lamɔ kɛcogo an fɛ an b'a fɔ nin de ma ko somɔgɔya e bɛ wolo k'i fa sɔrɔ a bɛ tulonkɛ kɛ nin fa fɛ e yɛrɛ fana bɛ tulonkɛ k'a den fɛ
ça fait autrement kele taw che quoi sono amma fu ngo sono ya kunga ko golen sono ya kun awa katabla hali angala di hali mo ni muso do furusa ba so muso dongani o yitlo nga nyoy ndeli ka yento nyondo fe ale muso dongani ba fe so kono cey ni muso furgula nyongoro ado asoro muso yetigan kurune tobi ayeti kurune bo ka siga dongani ngoro ko ni mo ka dumuni ko no bita sugula ko kana bon ni mo ke dimine no muso ko ramaso ngati an kurunu doni ya kati an kurunu ka ta farato muso bora sugula kara ko ko kelen de tian kurunu ko ko ni mo kara ko ya atana farani minde ya na farani minde che yele la ko se kelere banane fle ko bani boy bodo tulunga nunu be femunu no ya ni ya do ko bon mo mun hakili nunu soro ka la mon fiala ka bla kenyere yebuluga aba fo mako ka automatique ka bla kenyere yebuluga ibado hakili woyta hakili barake o ya olu bonzonde anye comme nan ko kamena kuma murbu kan abi ko nefe amba fe ko kama afrique dik sabo ene place mun kara anya ye chomina anye murbu ko so ko ju sama be kesi ne ba ngo murbu hagade banko o yene ta famu ko pata an walla mola ni mo nyari ma ko so ni na rato yo a hagabe ni ma wuro ko so mbe yin galigat ma chama ngo sigi hagabe tu kana wa yal tu ta fago hage ko tu kana wa kanga soro akanga soro me nto ko sila ko di an fe ma ko hage bala de ibo ko dable ko tu ibistra mais ko amun da tu kame akera an nyana de ngo ka fago hage ngo me to kan fo ate tu kana aba abe ayo nabi unyina na ata la wale ya lide unyina na ko de sa unyina na ko no te ko do be ko do hage de weche anga mo bo me ko tui fanga belebele mina be ko do tui ko hage bala hal ni ko do ke mo do la ko ni ya ke ki ko be ngasi ant mo fo ki ko be ngasi wotun te ala ko tuma yere ko san fe de ni islam na do ala anyo se do ala no san ma fo de ko ni ni ke ki ko be ngasi o koro ki bet mi ko de makala be ba fe ko de kata nyefe kuma amba fe murbu ala ma hinala ka la rosma abo yom na sambada ba fo ka fo mbe ala delin ko kanya alit ma yere se kana malimi nyalila akata nare tara lahara abi ala dalo mali kelene nyalla halbi am fana ka anga du ke murbu yit mot manan sigira ka du ka kala ma da rosma sabu ay se gaminge e na le ra kelene atme balote gole atalaw ngani se gaminu sirama asirama onde nof wuro ko so ngo wala nyante tando so ate ñogon so yi tieta ni wala ñu mantigi ma tando aka wala mana adu ñogo ma dama o bi ko mi so ndey bulu fenta kala mo ni ka ko yoro yala ko tebe ne bi dan yoro na hagle yam ndoko ko aywa yana nga tlaga segi kana imfa ama fana mo ko ku sogolo no radio cledula minye president Modibo Keita ankalo no ka kenesigi bi yasa ka ma aleka mawbe se ka dosoro to di kramo ba ma nunya aleka dakurunya follow ye babu doni kunga dawla tigete e barabake sabula nyere ye min to mo makoroda anaye mimme mo ko ka se ka fen yere soro Modibo ko jala kuma na sebenina abu foki wuli ka joke parce que an yere fe anye mimme Modibo ka kuma follow betara ka tu fili baji kono chama tugura ka tu ka tasmo ni fo mena ula ngane livre saboka anga nga fo ki nyini nike livre ya mbi fo abara la kosebe parce que ajaye ka fo wuli ka jobe ka kel livre ko ina lala nala sona mana ken krengrene sigi livre fanaka nga bi ame président nga bara bawla de ba do nga fo ko Modibo Keita kramo ba ma fora ka min fo sisan mo mo manam lamo ni chokoro ba numbulu aka gele e ka sega do kola ko be tien ibulo parce que wa soro yere ibe sira yere flo ina fo krabo ya fo tugumina bara djubon baby no lu tolendo Modibo bo fangala watimi coup d'état fait fo kana se bi manam se ka olu de maula misalila amba adam la yana nga kuma di gausuma très bien bon ne ka kuma kun folo be ke folie folo ka ere Kasim Fu kada yan wele mi ke suina wasanka kuma kudo kan mimbe talike kramgoya fo chugumi anga moya kan o misali ye doe jumuye o ye Modibo Keita ire Modibo Keita e joni a bora jonuna kramgoda sera chama ma har na sura ma asumo tofo mais lamona ukmu mi kono kramgoyo de adasero de masanu ne ka livre yi sebeni na nye mi fo Modibo kan ma fo kunfe nye sekesegeli de ke nye san bisaba de ke mbe sekesegeli la
kabini école de lama yan fo kata ken talen Russie jamana la kata kalan keno bon kana France bon ñoo o ñini nu beke alors ni mi famu murbu ka kola ni mbaw fara krama ka fenka murbu ay bara minuke ana willade kabana fitinima alla damu chugo alla mona yomi ani minutu be ñonka o de yato bi na ambisi ka kuma aka wali ñman kwa o ye munye kabana fitinima folo murbu tunye moye anyina na yere ko mo to yi aye ko bebla ayere ka ko bebla ki nyisi mo amisali munye ngani ni kono nana nsere a sumoma minu be mbi dabakita lala ani a barake nyon ana a bora yoro minuna nsara lu be makani kalike uko murbu tunye mo de atuma go tayrela ali ku fembe ndaro la muna parce que ni ngani ni kono nala nyaka lettre do soro ayo sebe samba kili ani keme kononton ni biduru ni segi o wasoro atara bara do la France ka muso to akoya no Mariam Traveli ay lettre min ci Mariam ma o livre nyere fambe nga livre kono o lettre ako Mariam ma ne mudibo tate nyere ntaye e Mariam tayenye mfumuso to tayenye nsumo tayenye nka jamana tayenye farafina be fana tayenye ako ne be koko kela mbake ka dawde kan non te nyere ka kote effectivement ayemi fo oui moya de mumbo misali ma ware wira ka to école de nya la Gorée Sénégal atundra école kramoya kala na yenu alors samba kelen ani keme konontoni bisabani woro yaro kalo do be no ba fama ko 100 kalo to 100 kalo nanina no ba fama mois d'avril outli folo ou ba fo e tlonge fon ye mo be fon fo nyoronye ka soro o te burga ka nyoron na tlonge donc kuto badala ou crank ou to nyorondo o tumbe bo dawme atoro Émile Derlin Zinsou o ifliji kono kabi inoni mais comme mo mini tum fanalo Émile Derlin c'est tout ni mo mini yele ko mo de do avec fonke ka mo la yele donc atume na to ji kono baji kono ko ji kono mo nyama avec kule la hindi ma bon mo ya Amerika fo avec kule la ou ma son ka fen fo murubo de ya donc ka fo ko abena to de mo be ifliji kono ki filino a nyofe ji kono kala bo abole akera somada 6h ou kelen kala bo somada 6h fo 15h amase ka boyere kalama to na ka fon kala pour que ka ala wuli atuntora bon murbu yo kemuna pourtant obede tumbe nu mais sini filiji kono o koroye ka fo murbu effectivement abe min fo abode waleya anyina ayere ko moto yi o kelen waro wakati la wa fama AOF ni farafina tlebi enfant minutu mara jamana minutu mara la française o betumbe kuluba kelen ko ba fama Afrique occidentale française au gouverneur minutumbe Dakarino o lettre de félicitations ci muduma Zinsoufa dawme ayito ka telegram de remerciement ci muduma bo o misali ni yedon mimba yera ka fo mudubo atumbe mi fo abode waleya ale tumma go tayirla atumma go be mo todla fefe mbabula aya benyi si mo todima donc o sora ka ladamuni de fe mais ala damuna ukumi mi fana kono jamana mi fana kono yere don jamana de don atumbo fo ma mali tinta to fo la tumba fo mo Soudan tunye jamana ye faraje minu nyamara u hakli tun sigilen be min ka ko kan kosobe parce que ba do numu u sisi Soudan kan ni Soudan ferla yere madron abe farafina bela tlawla o misali munye 58 murbo donné conseil général la Bamako yanno fabuko utunga merila to buke do tumbeno o tumbena réunion bela o yere nyo o fen be sebe libru kono o yi kanto ko mu be réunion na ko tant que murbo kita makuma make ouais ko tellement que abi min fo niya mafle itse ka fin sur la ka fo fier min bala fraje o de ofo ningo Soudan fana tinte jamana gansanye murbo samina a gagné na concours la catégorie au sana AOF bela oui mo bi konontoni sabadeta concours la o mo bi konontoni sabaina mugani kele tunye Soudanais odi Soudanais de bed dans la flana o tunye daoumé o tunye mo tani wala sabana oui Sénégalais mo tani duru o be munyira ka fantumba nyere
n'an k'an bɛ don ko min na n'an bɛ baara min kɛ an b'a k'a ɲɛma fo ka s'a dan na donc Modibo lamɔna o de kɔnɔ a lamɔna o de kɔnɔ ara taatɔ Gore fana a fa y'a wele ka min f'a ye a ko Modibo Daba Keita a ko Modibo e de kɛra Soudan premier ye i ye bɛɛ dan Soudan i jija i filɛ taa yɔrɔ min i mana k'i tilala kalan na i ka bɛɛ dan Modibo y'a fɔ a kɔrɔkɛ den Kuma Keita a ko ma ko a tilalen ko k'a to président yɛrɛ dɛ a ko a fa ka o kumakan ale donna don fɔlɔ min kɔnɔ la fo ka bɔ a ma ɲinɛ o kumakan kɔ o de y'a kɛ effectivement a bɔtɔ a ye bɛɛ dan donc o bɛɛ bɛ mun yira Modibo nana a ye baara min kɛ san 8 kɔnɔ jamana in na n da bɛna gosi komi i ye ɲininka o la n da bɛna gosi o la dɔɔni a ye min to a kɔ san 8 kɔnɔ a ye mun faamu a y'a ye k'a fɔ jamana si diɲɛ kɔnɔ i tɛ se ka ɲɛta sɔrɔ ni min yɛrɛ dɔn yɛrɛdɔn de fɔlɔ an yɛrɛ b'a fɔ zanaw bɛɛ la siya si tɛ yen min to sɔn o zana ma min b'a k'a fɔ so dɔn ji dɔn yɛrɛdɔn de ɲɔgɔn tɛ Modibo ka baara bɛɛ kɛra ka da o de kan a ye baara caman kɛ dɛ mais o baara kɔnɔna la a y'a ye k'a fɔ ni fɛn fɛn bɛ kɛ jamana in kɔnɔ n'an ma mɔgɔw hakili yɛlɛma u k'a segin u yɛrɛ ma k'u yɛrɛ dɔn nazaraw nana u ye mara min k'an bara k'an na tigɛ an yɛrɛ la k'a kɛ komi an tɛ mɔgɔ ye an tɛ se ka kɛ fɛn ye minnu tɛ ni baara ma kɛ k'o hakili jugu in de bɔ an na an mana fɛn fɛn daminɛ a tɛ ɲa donc o de kosɔn a y'i fanga ɲɛsin kalan ma école ko ma n'i ko école o tɛ nazaraw ye école min dɔrɔn t'an bolo dɛ hali togodaw la min ma don école la a ye fɛɛrɛw sigi min b'a to olu bɛ se ka baaraw kɛ ka kalan kɛ ka dɔnniyaw sɔrɔ min b'a to u bɛ da u yɛrɛ la école ta sira fɛ a ye mun kɛ an tun bɛ Mali tun bɛ indépendance ta tuma 1960 san 1960 la n'i ye denmisɛn minnu si sera école taga ma n'i y'a sigi 100 nazaraw tun bɛ bɔ an bara tuma min 7 dɔrɔn de tun bɛ taa école la mais Modibo nana a ye vision o b'a fɔ ma cogo ɲɛ yɔrɔjan sinijan miiri a ye sinijan miiri min kɛ a ye fɛɛrɛ kɛ ka écolesow jɔ écolesow jɔli fana a y'o kɛ mun ye ni investissement humain ye c'est à dire jamanadenw bɛ bɔ don dɔ la u bɛɛ b'u fanga fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ san 1 kɔnɔ a ye kilasi 300 de jɔ ka sɔrɔ dɔrɔmɛ 1 ma bɔ kɔfɛ kilasi 300 san 1 kɔnɔ a y'o de jɔ o de y'a kɛ an tun bɛna se plan quinquennal fɔlɔ o daminɛna 18 octobre 61 mois d'octobre tile 18 san 1961 plan quinquennal ni o daminɛna o de la o kɔnɔna la a sera a banna 1966 plan quinquennal fɔlɔ in o kɔnɔna la 66 la an tɛmɛna ka bɔ école 7% na c'est à dire que n'i ye denmisɛnninw ta 700 dɔrɔn bɛ taa a y'a bɔ o la ka na kɛ n'i ye denmisɛnninw sigi 100 23 olu bɛ taa école la ka tila o école ninnu olu bɛɛ jɔra ni investissement humain de ye o tɛmɛnen kɔ n'i y'a ye bi an bɛ wasola ni kalanso dɔw ye k'a fɔ Modibo an bɛ nin kɛ tan bon kalansobaw ni fanba a fanba bɛɛ jɔra Modibo tile de la n bɛ fɛn kelen f'i ye ka taa 61 plan quinquennal daminɛni na ka taa bila 1966 san 5 bɛna kɛ dafara ale de ye ɲɛ bɛ kalanso belebele fɛn fɛn na Bamako yan nɔ n'u bɛ fɔ ma lycée ale de y'o jɔ n b'a daminɛ lycée Asia a tun bɛ fɔ ma école exploration de fougères ale de y'a yɛlɛma 61 ka kɛ lycée lycée de jeunes filles ale de y'a yɛlɛma ka kɛ lycée ale de y'o dilan Kurubuyagi Modibo Keita de y'o dilan centre de formation professionnelle n'u b'a fɔ ma centre Soumaoro Kanté Modibo de y'o dilan lycée Prosper Camara Modibo de y'o dilan lycée de Banankoro lycée de Sévaré lycée d'où encore Banankoro Sévaré ani Markala Modibo de y'o dilan a y'o dilan ka taa 61 ka taa bila 63 a ye nin lycée ninnu bɛɛ dilan ka tila Badalabugu lycée ale de y'a jɔ miliyari 1 ani miliyɔn 300 a y'o de kɛ ka fɛn jɔ Badalabugu lycée ani école normale secondaire en 1966 oui ENSEC ale de y'olu jɔ y'a ye bon an tun bɛ indépendance ta waati min kalansobaw minnu bɛ sanfɛla la a si tun tɛ yen o tun t'an bolo donc o de kɔnɔna la ale y'i jija plan quinquennal nin kɔnɔ an b'a fɔ ma école nationale d'administration ale de y'a jɔ ENA ENI école nationale des ingénieurs ale de y'a jɔ école normale supérieure ale de y'a jɔ école de médecine o biriki fɔlɔ dara en mars 1968 a ma ban ɲɛna coup d'état kɛra la ale de y'o IPR de Katibugu ale de y'o jɔ EMIA Kati ale de y'o jɔ donc nin bɛɛ y'ale ka baara kɛlenw de ye ale de ye nin bɛɛ to
est-ce que école baw be bin nimu ko fe na ma ke faculté université la bon be tugo mi ranyar yare nyemula donc ni be yale ka bara bulu dale ndi donc ayaye ka fo ni mo ama kalan ka ke anyere sagoy ka ke amba fe ka tanye tugo mi demisinu ko kalan ambe fe nyini abefu donc en même temps ay mo reke ayaye ka fo jamana deun pour que ou ka nyon don kalan o ya asuni mais il faut que sera au carton mobe do nyona o de konala en tout indépendance tat mami 1960 Mali sera goudronné à ben faré ndonka kilomètre kemé saba ani biolo là 370 km de route goudronnée mais 1966 plan quinquennal tombé bantu mami en sera 1600 km de route bitumée ba kilomètre ba kele ani kemé woro ayo bitumée olu sera nous tombé tayro juma ni ya isano kata Bamako ya fo zegwa ale de agutonda il be pont fena fo kata zegwa Côte d'Ivoire frontière là ale de abeke kabo Bamako kata Mopti ale de asrake Sikasso kabo Sikasso kata Kuchela yero pont ni ma badu tumba Bamako koro ale de ojo ana baraji o be ale ka barabe ka gutonda fo frontière la kuri o be tunyale ka barodi mais au donné bi ko au donné bi ya mais au bedou be mo la donc au tlanen ko ayaye ka fo siraw ulu nobe mais pour que kam waso hani Sénégal dalé mi ñona donc en ka fon kin se kana terrain fetu ay mun ke comme allemand ulu de folay Mali ka indépendance Allemagne fédérale ay ñesuluma ka fo bon 600 mba fe au ka juru dona mba fe ka mobile so bi mi en ka fon do ta Sénégal Abidjan ko la kana waso sira ndlana ka boya ka fo Côte d'Ivoire frontière là au konala asraka remorque bibro mbe tonnage ka bon asra ko keme saba 300 remorques ayo so au sein des faits garage administratif ni dla ka yirwa no beke maintenance o ko konala ay mo fana so milliard saba ayo so ko ke ka garage maintenance mobile maintenance beke tum yuromi o de konat ni compagnie de transport malien transport routier au-delà ka tube transport urbain de Bamako ka karu so car kemenani ayo soro ko bla circulation na Bamako ko na la no ba fo tube transport urbain Bamako o tuni cheku de tunka karu yoyi yaye bon ay ni bebula ayay fana ka fo bon o ye jamana konona yere pour kan ka se ka frère nyoy ni fo ma mais ako ka hari jamana yere konona yoro do benu amase ki jona ka sraud lan o sraud lan ni tunka gele ay munke avion muru to bo fangala tmami Hermali avion tani segini to Hermali bulu coup d'état qui Ouagati le 19 novembre 1968 Air Mali était doté de 18 avions à Belisti Bembolo ñoo beke livre ngor o avion nous fana coup d'état mbeke domi wasoro a avion nous a beb fen ba kono minum ba bulio hôtesse minum ba kono ingénieur à bord nous technicien ingénieur au sol a bet ni malien di tani segimbe tunde buli malien de boulot pilote be commandant bord les exactement bon face au ta ni au fana bon janvier 1967 en cas délégation militaire pour négocier avec la France faut accord monétaire nous fana face au de ou labori ni au fana fogné hôtesse de l'air mitumba kona a balolembe ntarale da la fogné face au yuta commandant bord no ou séné orni ko avion français ko avion bina jigi fin minumbe avion de tour de contrôle luka mako atsika jigi parce que janvier de waso nene wati de wino ko ko piste be anégé do ou ye piste do fa ka kata jigi no ako no ko ale be jigi o ko ki tisaka jigi tayno bon mena pour ko ka bla ka jigi ako ko boko 600 carburant mi ka avion kono atise ka nase aw ko mbeta ngata yoro mi donc ay bla ka jigi o ko bon ni jigina an noté tout ni so yi ako d'accord sona a jigina a jigini tubabu willa kata avion kono ka mafle ko nasro dona buri o ka pilote bi waso fasko jolme a ko fleni ko edi ala jigi ako wayne de e ba do fasko ni minni trembola de tundu cheminot de tundu ay cheminot kalanke rojuma CFP mo do école mi nya fa wi sanu Soumaourou Kanté ay kalanke yede o yaye ka fo hakli kadi abse fen jamana trembolila mo do ya recruter ka bla kata risu bra kata avion buli digi des fou de tubabu parce que yene il de CFP la ni defudi bon bi abe jogodi avion bon mur way ni beto encore alors o de ake amani mbeke ngasande akera kada alada mu jogodi kan ni nyemi fo donc nit mu zega mi fo folo yani angasa to ma way ni aya
an lamɛnbagaw aw sɔgɔlen don kilelu la min ye président Modibo an bɛna kuma ale de kan an bɛ ka kuma ale de kan sisan sabula min ye karamɔgɔ Banba ye ale ye fuguri bɔ daba da la an kɔrɔkɛ Dawuda Tigete o fana ye dɔ fɔ a la Gawusu Jara an b'a dɔn k'a fɔ karamɔgɔ ka micro dayɛlɛ ne ye morikalan de kɛ n nana Bagadaji école directeur ma école de la République n ko ne b'a fɛ ka fila assemblée kɛrɛfɛ n ko ne b'a fɛ ka tubabukan dɔn a yɛrɛ yɛlɛla ma ko e ye mun kalan ne ko ne ye morikalan de kɛ a ko i b'i jija ka mɔgɔ 30 sɔrɔ n bɛ karamɔgɔ d'i ma i b'i jija ka sɔrɔ dɛ parce que aw bɛna 100 francs de sara par mois dɔrɔmɛ 20 kalo kalo ne ye mɔgɔ ɲini n ye mɔgɔ min sɔrɔ a ma tɛmɛ mɔgɔ 14 13 kan n nana fɔ a ye a ko ko Bamakɛ na n'i ka carte d'identité i bɛ sara de koyi i bi n'a ma dafa e min ye kalan ɲini e de b'a tɔ dafa ne limaniyar'o la an ye kalan daminɛ don fɔlɔ min na mɔgɔ minnu nana peut-être u taara peut-être mɔgɔ 20 nka a bɛ se tile 4 na tuma min mɔgɔ taara fɔ mɔgɔ 40 a nana i jɔ k'an wele k'an féliciter kosɛbɛ mais ko wɛrɛ jumɛn bɛna bɔ a kɔnɔ an tora an ka dɔrɔmɛ 20 saraw de la a nana fɔ président ye ko dɔw bɛ école sara ka kalan kɛ min nana ci fɔ a ye ko a jouera président kan dɛ a ye karamɔgɔ 2 di anw ma k'an k'a kalan kana foyi sara bilen ko jaa mɔgɔw b'a fɛ ka kalan tɛmɛ se ka kɛ kalanko kan ni ma nin yɔrɔnin fɔ nin tɛ yɔrɔ dɔgɔmanin fiyewu karamɔgɔ 2 de dira an ma k'o kana an kalan an kana dɔrɔmɛ 20 sara yɔrɔ dɔrɔmɛ 20 tun tɛ fɛn ye o nka quand même k'an kan'o sara bilen n'a ma ɲɛ ko jamanaden yɛrɛ b'a fɛ ka kalan kɛ gouvernement kan ka jɔ yɔrɔ la n tun t'a fɛ Dawuda ka tɛmɛ nin yɔrɔ la ka sɔrɔ Dawuda yɛrɛ bɛ k'a tɛgɛ kɔrɔta tuguni hakili bɔra yɔrɔ dɔ ko n tun y'a fɔ a ye ko bon a ye nin kɛ minnu bɛ tubabu kalan mais ale de y'a bayɛlɛma o kɛra a b'a fɔ ma réforme de l'enseignement en 1962 a y'a bayɛlɛma pour que a ka ɲɛsi fɛn ma min b'a to an b'an yɛrɛ dɔn an bɛ da ɲɛ la e ma Faso Sise ye e Faso Dunbiya a ye min kɛ c'est parce que a dara yɛrɛ la a y'a ye Modibo ye sira min yɛrɛ a y'a to an dara yɛrɛ la parce que Modibo ka kɛlɛ tun ye min ye ko an ka da yɛrɛ la fɔlɔ an kana kɛ tuma bɛɛ an b'an bolo ɲɛsin ko fɔ a y'an sɔn a ko jamana fɛn fɛn n'i ka laɲini i y'a kɛ de i b'i bolo ɲɛsin kɛnɛmana ma ka fɔ a y'an sɔn hɔrɔnya t'i la ni hɔrɔnya dun tɛ mɔgɔ min na i tɛ taa ɲɛ abada hɔrɔnya bɛ min di mɔgɔ ma n'i tigɛr'i yɛrɛ la o t'a d'i ma a ye mun kɛ min b'o fana waleya san 1961 1961 mois de février la a ye Gouroudosso kɛ ambassadeur ye Royaume-Uni la avec résidence à Londres bon don min Gouroudosso tun kan k'a ka lettre de créance di reine d'Angleterre ma k'a fɔ Modibo ye n bila ka na k'a ka Mali lasigiden ye yan nɔ reine ka protocole mɔgɔw u nana Gouroudosso sɔrɔ sigili salle d'attente kɔnɔ u y'a ye k'a fɔ Mali dulokiba de b'a kan na ani Sisiya ni Bamusu ani Kusimukuba u k'a ma ko non ko i tɛ se ka taa anw ka masakɛmuso bara ni nin fini façon ninnu ye u ye liste dɔ d'a ma ko taa o finiw de ɲini k'u san k'u don o tuma an bɛ na ko redingote que depuis cravate nœud papillon chemise blanche soulier noir pantalon noir bon a fana taara a sera yɔrɔ min dɔrɔn a ka bureau kɔnɔ a ye Modibo wele a ko bon ne tun k'i ma bi n bɛ lettre de créance di reine ma mais u ye n lasegin ko parce que Mali finiw de bɛ na ko n tɛ se ka taga u ka famakɛmuso ma ni nin ye ko fo n ka taa nin fini san Modibo k'a ma a f'u ye ko i bɛ to ni Mali dulokiba fini ninnu de ye ni reine t'a fɛ ka i ye ni o fini ye avion tɛ ka segin ka na relation tɛ kɛ anw ni cɛ donc u y'o fɔ reine ye reine ko k'u ka bila ka na a nalen reine yɛrɛ y'a fo k'a da Modibo ye min fɔ a ye parce que u nana se reine ma a ko k'ale tun b'a dɔn ko farafin bɛ yen min ka danbe ka bɔ a yɛrɛ bolo ka se nin hakɛ ma a ko n b'aw fo o waleɲuman na o kɛra lɔgɔkun 2 dɔn Grande-Bretagne premier ministre min tun bɛ a tun tɔgɔ de Harold Macmillan reine y'a wele ko bon ko k'a da Modibo ye min kɛ a n'a ka lasigiden a ye min fɔ a ka lasigiden ye k'a da u kan a ka hɔrɔnya kan n bɛ avion 3 d'u ma cadeau o avion 3 ninnu d'u ma DC-3 3 o de fɔlɔ kɛra Mali avion 3 ye n'an tun y'an ban yɛrɛ la an b'o sɔrɔ an t'a sɔrɔ u m'a deli foyi donc pour que ka kuma laban ni n ko a ye kalanko ani an ka ɲɔgɔn dɔn an ka yɛrɛ dɔn a ma ɲɛsin tubabu kalan dɔrɔn ma tugudaw la minnu ma taa école la n'a bɛ f'o ma ko la jeunesse rurale dans le milieu rural a tun ye baarakɛdaw dɔ sigi u b'a fɔ ma ko service civique o service civique ninnu a tun sigilen bɛ min kan o ye centre d'animation rurale de bon plan quinquennal fɔlɔ in kɔnɔ ka taa octobre 61 ka na bila 1966 la région 6 minnu tun bɛ yen nɔ a ye service civique 5 sigi a kelen kelen kɔnɔ Sifa 530 service civique kelen kelen kɔnɔ kalanden 50 de tun bɛ yen o kalanden 50
baara minnu bɛ se k'a to n'u b'u yɛrɛ ta u b'u ka togodaw la yiriwa u y'u la kalan o de la maçonnerie forge maraîchage etc. en même temps kɛlɛ kɛcogo k'u degi marifa la sɔrɔdasi la u tun b'o o bɛɛ de kɛ yen nɔ donc o fana tɛmɛnen kɔ a ye champ collectif o tun institué bɛ service civique centre d'animation rurale bɛɛ la min tun bɛ se ka sɛnɛ o région ninnu na yɔrɔ ninnu na u tun b'o de baara kɛ maintenant n'u ye baara kɛ n'u ye récolte kɛ u b'o o feere gouvernement ma u bɛ wari min sɔrɔ n'o ye gouvernement bɛ wari min d'u ma n'u ka fɛn san u tun bɛ minɛnw de san n'u tilala kalan na u b'u installer u ka yɔrɔ la ka baara kɛ n'o minɛnw ye donc a y'o fana kɛ ka ɲɛsin togoda ma pour que a bɛ f'o ma exode rural denmisɛnninw ka boli ka bɔ kungo kɔnɔnaw la togodaw la ka na faaba kɔnɔ k'u bɛna fɛn ɲini o tun jɔra caman tun bɔr'o la Moribo tile la y'a ye ani fɛn misɛn caman ladamu ni sira fɛ service an bɛna segin ka n'o kan an bɛ a lajɛ n'an sera ka Jarakɛ an fana k'i da don kuma na min ye baarabaw ye an bɛ to o gun kan hali bi sabula e kun ye hakilina dɔw yira an na n t'a dɔn ni belebeleba min b'i bolo n'o bɛ se ka fara Tigete ta kan. Caman fɔra dɛ ne u ye caman fɔra kosɛbɛ caman fɔra ne fana bɛ a ɲini k'an ka kabakurun ta ko o fara kan tubabuw y'a fɔ min ye ko il a ma petite pierre Tigete ni maakɔrɔ y'a fɔ cogoya min ne bɛ taa kuma la teliya la que novembre 68 19 novembre o san 50 bɛ kɛ ntɛnɛn nata ye o don an y'a Mali y'a ka fɛn bɛɛ perdu Mali ye kunangoyara o don parce que Tigete ye kuma minnu fɔ en 8 ans san 8 kɔnɔ pouvoir min b'o kɛ o ka musa bi yan farafinna mandaw caman bɛɛ b'o dɔn manda bɛ di dɔw ma dɔw bɛ 36 ans san 36 k'a la an ɲɛ b'olu bɛɛ la ninnu ye 40 usines ka fɛn bɛɛ k'a la an ka tigatulu an ka tiga an b'o kɛ tigatulu ye an ka tomati Tigete y'a fɔ Baginda an ka fɛnw Mali yɛrɛ tun b'a ka radio dilan yɛrɛ Sokoram merci o tun bɛ ne bolo jusqu'en 84 ne bɛ Mali diɲɛ nouvelle bɛɛ m'o la après an ye régie de chemin de fer o sigira a ye compagnie malienne aérienne Air Mali bɛɛ b'o dɔn a ye Fasogo ta fɔ Mali pilote n'u tun bɛ jigin brouillard baw tun bɛ yen maa dɔ bɛ fɔ bamanankan na cogoya min bugun maliyɛnw de tun bɛ jigin bɛɛ bɛ t'i jɔ k'u lajɛ u ma fɛn a ye min fɔ Fasogo dɔw bɔra CFB la Fasogo yɛrɛ tun ye mécanicien de ye chemin de fer a caman mais u ye monde bɛɛ sewa u ye monde bɛɛ buja kan ko maliyɛnw de ye nin ye Mali drapeau o balannen don an ka Air Mali avion na o tun ye la fierté du Mali o tun ye koba mais o bɛɛ nana ka na bin duguma ten ka maliyɛnw kɛ fɛn ye o sɔrɔla mun fɛ o sɔrɔla 68 coup d'état de fɛ k'an minɛ k'an segin an kɔ an yɛlɛtɔ k'an ta an sen ma k'an sigi mura fana bɛ yen Somiex tun bɛ yen ko société malienne d'import d'export o Somiex la fɛn bɛɛ tun bɛ yen sukaro prix o tun bɛ feere Bamakɔ da min na a 100 francs o bɛ feere o da kelen na Gao o bɛ feere o da kelen na Kidal o bɛ feere o da kelen na Tombouctou i m'a dɔn n'i ye min san Somiex la a bɛ fan bɛɛ sɔngɔ kelen na or Bamako ni Gao n'i y'o fara ni ye transporteur ou bien opérateur ɲininka u b'a mɛnɛ kun bi an bɛ taa an bɛ bɔ Bamako o prix n'o coût olu bɛɛ n'a a togoya Mali kɔni kun sewara Mali kun taara yɔrɔ jan Mali coup d'état la bɛɛ wulila k'i jɔ président Bongo ni denmisɛnninma kun don il venait d'arriver au pouvoir il y avait un an de 67 68 a ko Mali coup d'état ɲɔgɔn kojugu ma kɛ Albert Bornard a laban kɛra Umar ye ala k'a ɲin'a la bi olu bɛɛ mɔgɔbaw bɛɛ ne kɔni ɲɛna Mali ye a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta Mali ye fɛn fɔlɔ jumɛn kɛ
k'a yɛrɛ ka monnaie dilan k'a yɛrɛ ka monnaie dilan o kuma kelen bɛ bi dɛ an donna franc CFA la bi an ka ɲini ka bɔ bɛɛ bɛ k'a fɔ man a kuma gannen don kosɛbɛ a kuma gannen kuma tɛ mɔgɔw da u dala k'an banna n'an m'an ka monnaie dilan n'an m'an ka wari dilan an tɛ taa yɔrɔ jan dɛ farafinna bɛɛ RDA mɔgɔw y'o ye Modibo Keyita y'o ye depuis 62 k'an ka bɔ nin na an k'an ka fɛn dilan ni franc malien tun b'anw bolo anw min ye kɔsanna mɔgɔw ye yanni an ka don franc CFA la n'anw sarala an bɛ min sɔrɔ franc malien na an t'o sɔrɔ franc CFA la u y'anw saraw minɛ yan u yɛrɛ ka kuma k'a tila fila ye ko divisé par 2 o bɛɛ kɛra donc an kɔni ne bɛ se ka min fɔ an bɛ barika da Modibo n'a jɛɲɔgɔnw ye an'u ɲɔgɔn caman u y'an bila sira min kan u y'an bila sira min kan bi ala barika la bɛɛ ɲɛ b'o la ala ye bi yira an na san 50 après san 50 après jo taara ka d'u ma fɛn caman na minnu siran caman merci minnu ye u ta ka bɔ yen e ko a ma kɛ nimisa ye bɛɛ bolo ne tun bɛ n dan yan ka ne ko ne dan an b'an ka fɔ an lamɛnbagaw ye u seginlen don radio Clé la min ye débat politique kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛsin président Modibo Keyita ma an ka maa minnu bɛ ka na kuma an fɛ bi su in na o ye Gawusu Jara ale bɔra sisan ka kuma bila min ye karamɔgɔ Banbaya bi ani Dawuda Tigete karamɔgɔ ni lamɔ ninnu tun bɛ kɛ du kɔnɔna na nka bi duw bɛ yen a bɛ n'a fɔ dutigiw man ca min ye mara kɛcogo ye i b'a ye hali an taabolow la an'an kɛcogow la bi ni Dawuda bɔra sisan k'a fɔ ko tuma min na Modibo ninnu bɛ taa gore an de tun ka ca ni bɛɛ ye mais bi hali anw yɛrɛ denw togolaw ni Béninois ni olu de bɛ k'an denw kalan école privée kɔnɔna na bi an ka kalan n'an ka fɛnw bɛɛ tiɲɛna du yɛrɛ kɔnɔna na dutigi min bɛ se ka jɔ bi ka kuma a man ca u kun sinsinnen don mun de la ka se ka du mara voilà o ye kuma sisan kuma min ka bon kosɛbɛ i b'a dɔn jamana kow sɛmɛlen don ɲɔgɔn na ne kumana sisan tun ye Sunjata de ko f'i ye fɔlɔ révolutionnaire bɛɛ i ka segin ni kɛlɛ ye an ko Sumaworo tun ye jɔnya dabila Sunjata nana tuma min na fɛn min tun bɛ Sunjata ni Sumaworo cɛ o de tun ye a bɛ kuma lase mɔgɔw ma cogo min ko Sumaworo tun b'a ka kumaw lase goya de la Sunjata tun b'a ta lase diya la diya ye fɛn ye saba ye diya goya mais mane cɛkɔrɔbaw de bana ka mun fɔ Sunjata ma ko Sunjata ye Sumaworo ni kan duman de ye o kɔrɔ k'a ka faamaya ani Sumaworo ka faamaya k'a bɛɛ kelen nka k'ale bɛ se ka taa ɲɛfɔ cogo de la lamɔ jamana kɔnɔ kuntigiya tɛ manamana ko ye ko fitinin tɛ dɛ yarɔ bibi na an bɛ élection kɛ ka kuntigi ɲini mais kuntigi bɛ fɛn min ɲɛ an ma an yɛrɛ t'o dɔn ni jamana ɲɛmɔgɔ jɔra a bɛ komi jamana fɛn bɛɛ jɔlen de ye puisque ko mana kɛ wuli a bɛ taa sɛmɛ ale de la hali an fɛ yan an ka sɛnɛkɛyɔrɔw i tun bɛ sɛnɛ kɛ yan an jogo tun yɛlɛmana o yɔrɔ la dɔɔni dugukolo tun mana d'i ma k'i k'a sɛnɛ tant k'i b'a sɛnɛ dugukolotigi tun t'a minɛ mais a nana kɛ kɔsa in na Modibo tile daminɛ tuma n'i ka foro n'i y'a nɔgɔ don kosɛbɛ n'a ɲana o san dama i b'a dugukolotigi b'a fɔ ko mago sera u ka dugutigi ma dugukolo ma tuma ni président y'o ye a commencera ka hakili wɛrɛ ta o kama o de ye Wɛnsɛndu ko kungo kɔnɔna bɛ bɔrɔnin k'a bɛɛ la hectare 5 i bɛ 5000 de sara n'a ka di i bɛ 1000 sara fɔlɔ i b'a dɔn sara i ka récit kana to n'i bolo dɔrɔn ko sɛnɛ ka bon siga ma quoi sɛnɛkɛla bɛ ka sɛnɛ kɛ dugukolo kan nka sigalen don peut-être u bɛna ngɔn ka bagan to k'a ka bon o ma ayiwa o min daminɛna a y'o ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ banko a y'o ɲɔgɔn wɛrɛ fana kɛ Wɛnsɛndu dugukolo bɛ d'i ma dalasi 5000 i bɛ se ka sɛnɛ ka sɔrɔ i ma wari ba sara la i b'a dɔn sara bon sɛnɛkɛlaw tun bɛ o hakili min kɛ k'a fɔ ko mago sera n ka dugukolo ma a ye hakili dɔ di olu ma olu ko n'an faratira cɛ min bɛ jamana kunna na magoba de bɛ sɛnɛkɛlaw la n'i tora k'i bɛ sɛnɛkɛla dɔgɔya a la alaban ka dɔgɔya ma bɛn s'i ma c'est à dire kow bɛ sɛmɛ yɔrɔ min ko bɛɛ kun y'o de quoi ni mɔgɔ min bɛ jamana kɔnɔ o dusu n'a hakili jamana mɔgɔ bɛɛ b'i dege o de la o de kosɔn ko ni mɔgɔw ka faama kɛra cogo min ko jamana mɔgɔw yɛrɛ bɛ kɛ jamana mɔgɔ bɛɛ b'a deli a ka kɛ faama cogoya de n'o faamaw nana ni ɲuman ye bɛɛ bɛ kɛ ɲuman ye
lamɔ caman tiɲɛ yɔrɔ ye kunkolo ko de ye, kunkolo tɛ yen. Ni kunkolo tɛ yen karamɔgɔ an t'a ka go sa dɛ. Ko bɛɛ bɛ ɲami ka don ɲɔgɔn na. I b'a hali an ka jamana dɔw yɛrɛ b'u sigi ka fɔ ko an ka jamana in kɔnɔ ko kabi indépendance taara ka na bila bi la ko kiiri ma tigɛ. Tribunal la kiiri ma tigɛ quoi. Olu hakilina. Yaro fana ye koba ye dɛ. A kɔlɔsira de sa kiiri ma tigɛ. O kɔrɔ a bɛ yugulon de ka kiiri a jago dɔrɔn mɔgɔw ka dɔ sɔrɔ a la. O de kosɔn juge ka gɛrɛw fɛ ɲina mɔgɔ caman ye kuma caman fɔ a la dɛ. U ko tɔɲɔli la min bɛ jamana in kɔnɔ yɛrɛ ko juge o de don. Yaro anw dɔn ko tɛ a ye. Olu yɛrɛ de b'a ɲɛ dɔn. Ko kunkolo bɛ sɛmɛ yɔrɔ min n'o ka ɲi ko bɛɛ ka ɲi. Nka n'o ma ɲi dɔrɔn o kɔrɔ ko si tɛ ɲɛ to. Ala ye jamana dilan jamana o jamana kuntigi de b'a la. I b'a kuntigi sigilen ɲɔgɔn kunna i b'a sɔrɔ e bɛ du kunna kintigi bɛ yen jamanatigi bɛ yen ka taa se fo président ma ale fana bɛ jamana kunna o président mana kɛ mɔgɔ sugu min ye dɛ jamana bɛɛ bɛ o formation de kɛ a bɛ komi an ka walanda de ye président ye an bɛɛ b'ale de durusi an b'ale ladege lamɔ in tiɲɛ sababu kɛra nin ye tan c'est à dire ni kunkolo tɛ yen a ka gɛlɛn dɛ n'i ye sa kunkolo tɛ yen ka bɔ a la a ma ban coup d'état kɛra don min na ni Modibo minɛna Modibo n'a ka jogo bɛɛ ma taa kɔfɛ de n'a nana ye sa bɛɛ nana tugu a la k'a ye ko ja ko dɔ kɛra ale ye san 8 de kɛ o an bɛ se ka fɔ k'a ye san 8 de kɛ fanga la san 8 in na ne yɛrɛ ka cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen a y'o baara caman sɛbɛn peut-être n bɛn'o di dɔ ma k'a lajɛ baara minnu kɛra a fɛ k'olu a y'olu bɛɛ sɛbɛn o ko k'ale ka dɔnta de ye nin ye Modibo ko la a y'a sɛbɛn k'a di ne ma liste de dilanlen don usine ni fɛn minnu dilanlen don fɛn b'a la a y'o de dilan o fana ye Modibo ka lamɔden dɔ de ye koyi a ma kalan jan kɛ a tun bɛ somɔgɔti de la k'a bila yɔrɔ dɔ la nka lamɔ cogo kama ale n'a ka kalan fitinin a bɛ min dɔn a b'o bɛɛ kɛ jamana ye karamɔgɔ ni kunkolo tɛ yen taa ka gɛlɛn dɛ o de kosɔn tuma caman ni ko dɔw kɛra ne b'a fɔ n ko Modibo hakɛ de ye nin ye mɔgɔw bɛ n filɛ fatɔ ye fatɔ tɛ ɲɛ dɛ ale hakɛ de parce que ni an bɛ segin ka kuma min kɛ nin peut-être anw bɛna baraji dɔɔnin sɔrɔ n'o tɛ kuma wɛrɛ bɛ yen min tɛ nin si ye o a kuma fɛ ka cɛkɔrɔbaw bɛɛ faga dɛ o fɛn ninnu bɔn ne ko cɛkɔrɔbaw fagali n bɛna Dawuda ɲininka olu fɛnw na bon n t'a dɔn cɛkɔrɔbaw fagali bɛ mun di Modibo ma karamɔgɔ o waati la olu kun sɔrɔba kun tɛ i n'a fɔ sisan an bɛ mɔgɔw ye u bɛ nafolomugubaw ni fɛnw tiɲɛ cogo min na jogo ni fɛnw duw yɛrɛ kɔnɔna na cɛkɔrɔba ninnu kun sinsinna ye mun ye mun minɛn de kun b'u bolo n'u tun bɛ se ka mara kɛ tilennenya ni laadiriya ni ka dutigiya yɛrɛ kɛ ko dutigi kan ka kɛ karamɔgɔkɛ u tun dar'u yɛrɛ la de diɲɛlatigɛ n'i balola f'i ka ko dɔw muɲu de i b'a sɔrɔ dɔw bɛ surafana t'u bolo u b'o miiri ko n'Ala sɔnna ko n bɛna dɔ sɔrɔ k'i muɲa hali ni walifɛn maralen b'a bolo a t'a dun dɛ a b'a mara tigi ye ko n ta tɛ walifɛn yɛrɛ tokun de ye k'ale ta tɛ hakili la Modibo yɛrɛ sɔn ɲuman dɔ ye o ye n ta tɛ ale tun b'a yɛrɛ ye jamana kunna jamana ka sɔrɔ yen k'ale ta tɛ n b'a kunna de mɛ n ta tɛ bon ni o hakili b'i la ale yɛrɛ tɛ s'a ma hali ni degun sera a ma mɔgɔ wɛrɛ tɛ s'a ma a ɲɛna ɲɛfɛ mɔgɔw ka fɔ n tɛ s'a ma o dama t'a ɲɛ dɛ mɔgɔ wɛrɛ tɛ s'a ma a ɲɛna fana dɛ bon o yɛrɛ minɛ mana k'i la hakili la Alahu Taala yɛrɛ b'i dɛmɛ quoi mɔgɔkɔrɔbaw ka politique tun tɛ dɔrɔn ye kɔ n'i muɲuna i ka sɔrɔta hakɛ kan i ma mɔgɔ ta ɲami a laban Ala b'i dɛmɛ u tun b'o de bolo n'o tɛ fɛn tun t'u bolo Modibo ka sangaso bɛ min a y'a ye halisa a fa ka du b'a cogo ayiwa basi tɛ mais jamana nin bɛɛ de tun b'ale bolo n'a tun ko k'a b'a bɛɛ kun komi bi bɛ cogo min na a bɛ se k'o kɛ o nka o de tun t'a yɛrɛ hakili la fiyewu ale t'a ta mɔgɔ wɛrɛ t'a ta a ɲɛna o de tun b'a la fo de ka kɛ du kɔnɔ fo de ka kɛ du kɔnɔ fo de ka kɛ tɔnw fana na ni an ka politicien selen fo kɛmɛ ni kɔ jan na an yɛrɛ t'a da dɔn sisan a bɛ kɔrɔ ye ko wɛrɛ ko kelen de ye koyi ne mana kɛ ɲɛmɔgɔ ye walasa n na dɔ sɔrɔ k'a kɔnɔ kɛlɛ in bɛɛ y'o ye n'a sɔrɔ ɲɛmɔgɔ bɛ yen a tɛ kun i la ka maga a la mɔgɔ si tun tɛ ɲɛmɔgɔ ala ɲɛmɔgɔ tun bɛ ɲini de ka na bon an ka laada la an ka jamana la mɔgɔ tɛ ɲɛmɔgɔya ɲini koyi ɲɛmɔgɔya de bɛ mɔgɔ ɲini ɲɛmɔgɔya de bɛ an ka dugutigi sigi cogo la de ni sera sikaso jamana la u b'a fɔ ko su dugutigi i b'a dɔn sutigi du kɔrɔ ye mun ye e nana e ɲɛfɛmɔgɔ salen u y'e bila dugutigiya la i fana tɛ bɔ a la f'i ka sa o tɛ saya fila ye o de kosɔn u b'a fɔ ma ko su dugutigi an ma ɲɛmɔgɔya dɔn nin suguya ye an donna ɲɛmɔgɔya sugu min kɔnɔ nin o t'anw ka ɲɛmɔgɔya ye ɲɛmɔgɔya de tun bɛ mɔgɔ ɲini dɔw tun bɛ ɲini ɲɛmɔgɔya la u b'u ban n bɛ mɔgɔw dɔ Bamakɔ ye bɔr'u ka dugu la ka n'u nɔfɛ k'a ka taa kɛ dugutigi ye a ko a ye t'a fɔ n dɔgɔnin bɛ yen k'a ka kɛ a ka sigiden dɔ la a dɔw yɛrɛ bɛ lettre sɛbɛn ka taa da dɔgɔnin ma k'a ka kɛ dugutigi ye ale dɔ la a mana fɛn fɛn kɛ ko ne de y'o kɛ an bɛ o ɲɛmɔgɔya suguya de dɔn nka an bɛ min kɔnɔ nin karamɔgɔ an yɔrɔ ɲana dugu la dɛ n'i dun ko k'i bɛ taama k'a sɔrɔ i sen bɛ dugu kan c'est à dire an yɛrɛ bɛ laada min bolo bi o t'anw ka laada ye a t'an ka laada ye bi a t'an ka laada ye sini
o ye ko ye karamɔgɔ coup d'état de nana ni nin bɛɛ ye wa ɔhɔ ayiwa ne b'a f'i ye ko coup d'état de nana n'a ye ka sababu kɛ Modibo ye san 8 min kɛ n'an y'o san 8 jate k'a ta ale ka san 8 na ka na an ye min kɛ nin n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a tɛ Modibo ta in bɔ baara la kɔni a t'a bɔ ale dun ye mɔgɔ kelen de ye donc an b'a fɔ ko coup d'état de nana ni nin bɛɛ bon diɲɛ namara sugu dɔ de ye quoi hali sisan fɛn wɛrɛ nana hali coup d'état wɛrɛ kɔnɔ n'i y'o lajɛ an Afrique kɔnɔ Afrique b'a fɔ ko i ka kɛ président ye ko i dan ye mandat 2 ye o tɛ bon o ye politiciens ka tɔnɔ o ye politiciens de ka tɔnɔ b'o la n'o tɛ jamana ka foyi t'a la ni min y'a ɲɛdɔn tuma min o ka bɔ a la an kana nin dɔn min t'a ɲɛdɔn o tɛ yan i mana san tan kɛ y'a ɲɛdɔn sa e ka bɔ yen an kana ni mɔgɔ wɛrɛ sa min t'a ɲɛdɔn jamana bɛ taa ɲɛfɛ o kan jamana taalen ɲɛfɛ o kan kɔni dɛ a ɲɛdɔn Mali de bɛ na min y'a ɲɛdɔn o ka bɔ yen anw ka nafa t'o la jamana yɛrɛ ka nafa t'a la politique mɔgɔw minnu bɛ girin na olu de comme olu fana y'a ye ko fɛn bɛ sɔrɔ la o de kosɔn u y'o girin kɛ ko mɔgɔ kelen tɛ se ka diɲɛ mɔgɔ bɛɛ bɛ se ka kɛ kuntigi ye karamɔgɔ u ye nin kɛ cogo cogo u ye se k'an bɛɛ dɔw bɛ na ne kɛ kuntigi ye mɔgɔ bɛ se ka kɛ kuntigi ye sa kuntigiw bɛ yen anw ka jamana laada yɛrɛ la kuntigiw bɛ yen de a danna kuntigiya kunkolo de b'o fɛ a bɛ komi Modibo kunkolo tun bɛ cogo min k'i to fɛn bɛɛ b'i bolo nka ka tila ka kɛ fantanya cɛ ma pour que k'i ka mɔgɔw ka kisi ale tun y'o de kɛ o limaniya de tun b'a la ne tun bɛ wolo fɔ ko n tun ka sɔrɔ Modibo ka du la a fɛn sɔgɔma o sɔgɔma a bɛ boli ka taa a fa fo fɔlɔ ka sɔrɔ ka baara daminɛ bɛɛ b'o kalama a bɛna fa fo fɔlɔ a tɛ taa kuluba fɔlɔ fiyewu a bɛna fa fo fɔlɔ bon an dun ka jamana la an ko de ko ni bangebaaw la bato ko bangebaa o baraji b'i ye quoi o b'i kɛ fɛn ye Modibo tun b'a kɛ ten de an bɛɛ kɔni b'o kalama mɔgɔ ka sɔrɔ o yɔrɔ la Modibo tɛmɛtɔ don ka taa fa fo ka kɔsigi bɛɛ b'o kalama o durutilen bɛ bɛɛ fɛ mɔgɔ b'o sira la bɛɛ b'o kalama donc an b'a f'i ye ko Modibo tun ye yanga yɛrɛ de a tun bɛ yangaya de fɛ donc a tun b'a fɛ yanga ka kɛ fɛn ye an k'an yɛrɛ dɔn kosɛbɛ ale tun b'o de ɲini fɛn fɛn fɔlɔ la militi populaire min fɔra nin ka taa bila service civique la olu dilara cogo dɔ de la o olu bɛɛ dilala jamana de kama Sanankɔrɔ l'école so ne ye maître maçon de an ye ka maçon laban Modibo ka palais bɛ dilan tuma min n tun bɛ yen sɔgɔma an yɛrɛ b'a drapeau bɛɛ yɛlɛ an bɛ wuli k'an jɔ an bɛ sɔrɔ ka baara daminɛ an bɛ ni kɛra jamana fɛ an yɔrɔ min ka bɔ an yɔrɔ bɛ o de an ni kɛra jamana yɛrɛ de fɛ ala ni Modibo yɛrɛ kosɔn sabu n'a y'a ɲɛfɔ i bɛ sɔn bon ale bɛ an ɲɛfɔ i ye ale yɛrɛ b'a kɛ diyagoya i b'a kanu dɛ ayiwa ala tun y'an sɔn kosɛbɛ nka ayiwa an bɛ se k'ala deli tun a k'an sɔn tuguni an bɛ se k'ala deli a k'an sɔn tuguni karamɔgɔ n'o tɛ ne kɔni ne jigi misɛnyara kosɛbɛ jigi kana misɛnya dɛ karamɔgɔ jigi kana misɛnya an ma tigɛ de an misɛnyara de a kana misɛnya an misɛnyara Dawuda karamɔgɔ da tura fɛn dɔw la ale y'a fɔ ka kɛ ni du ni lamɔ ye sinsin bere ka se ka jamana jɔ ni fɛɛrɛ ani teriw ni jɛkulu ni partiw olu tun bɛ cogo di Modibo ka wagati bon parce que an yɛrɛ tun bɛ cɛkɔrɔbaw darakɔrɔbɔ ko aw ka yɛrɛdiya tile effectivement Modibo ka tile la c'est que a ye min kɛ ni mɔgɔw b'a to ko kan ka taa cogo min u tɛ taa cogo wɛrɛ fɛ ni o tɛ o dara karamɔgɔya fɔ cogo min a yɛrɛ kɛcogo kan tileninya ani foroba nafolo a tɛ maga la n bɛ misali kelen ta ye novembre 1966 mois de novembre san 1966 a woloba bɛɛ b'a dɔn Modibo woloba tun ka bɔ a ba cogo min a bolo cogo min Atuma Kamara a n'a a kɔrɔmuso Hawa Daba Keita olu tun bɛ taa u taara Iji Maka u tatɔ la Modibo y'a ye a ko wari t'ale bolo k'a d'u ma a ye lettre sɛbɛn k'a di ba in ma k'o ka taa di Mali ambassadeur ma Arabie Saoudite ni Abdul Wahab Doucouré k'o ka Mali wari 10,000 n'o bɛ bɛn CFA 6000 ma sisan k'o juru don a la mais a k'a di a ba in ma ni kalo sara a mana ka sara ta a b'a sara ye a y'o kɛ o lettre in yɛrɛ bɛ n ka livre in kɔnɔ Modibo Keita y'o kɛ a yɛrɛ woloba tatɔ Iji a ko dɔrɔmɛ t'ale bolo k'a di a ma président de la République a ye lettre de sɛbɛn k'a di a woloba ma k'o ka taa di Mali lasigiden bɛ Arabie Saoudite Abdul Wahab Doucouré k'o ka CFA franc malien 10,000 k'o juru don a la mais a k'o di ba in ma ale ka musaka a bɛ ba in dɛmɛ ni min ye ni kalo sara a b'a sara a y'a kɛ ten ka tila k'a sara a y'a sara kalo salen a ye mandat ci a cɛ ka fɛn ma k'a sara ye o tun ye président ye 1966 novembre 1966 Modibo y'o kɛ
o ye misali dɔ ye filanan majigi min tun b'a la mɔgɔ tun n'a tɛ se ka jɛ n'i ma ko to a t'a la salidenw fɛ a ka chauffeur min b'a ka mobili boli wan ani maçonkɛ min ye so kelen min bɔgɔso kelen min tun b'a bolo Dar es Salaam n'a y'o jɔ en 1947 maçon min y'o jɔ Lassana Coulibaly salidenw fɛ ale yɛrɛ de bɛ mobili minɛ chauffeur in na dɛ a n'a ka chauffeur kɛ ni maçonkɛ olu bɛ sigi mobili kan ale bɛ mobili boli u bɛ taa chauffeur ni maçon in somɔgɔw fo sanfɛ foli la a don ko a k'u bolo tɛ maga mobili volant na ale de bɛ président de la République Modibo y'o kɛ bon o b'o kɛ mɔgɔ jumɛn na mɔgɔ jumɛn ɲɛna majigi min b'a la k'a fɔ i tɛ k'a fɛ i tɛ sɔn a ka kumakan ma a minɛnen kaso la a minɛnen u taara n'a ye kaso la foro bɛ tun b'a bolo ko Moribabugu a ye so damadamaninw jɔ yen nɔ so kuruninw damadama don bon olu sow fenêtre n'u batanw fenêtre ni portes batan a ye dɔw sɔrɔ a yɛrɛ ka wari la a to a ma se k'a sɔrɔ a ye lettre sɛbɛn k'a ci Metal Sudan directeur ma k'a fɔ o ye ko bon ko a b'a ɲini o fɛ ni batan hakɛ in de b'a jɛ da ni fenêtre la ni o bɛ se k'o dilan ye a bɛ yɔrɔ min sisan ko wari t'a bolo mais u ka bɛn a sara cogo la ni kalo saw la a bɛ se k'a sara cogo min dɔɔni dɔɔni bon a b'o kɛ ko mais n'a y'a dɔn k'a fɔ o bɛ degun s'a ma a kana sɔn Metal Sudan directeur nin ye a jaabi k'a fɔ a bɛ se ka kɛ donc o ye batan ninnu dilan k'a ta u d'a ma a ye kalo 2 kɛ a sarali la dɔrɔn kalo 3nan coup d'état kɛra a minɛna donc 68 fo ka bila 71 u tun ma sɔn a ka lettre ci a n'a ka mɔgɔw ka lettre sɛbɛn ɲɔgɔn ka ci ɲɔgɔn ma 71 de lettre sɛbɛn u jɛra n'a ye a ka lettre sɛbɛn a ka mɔgɔ ma bon o de kɔnɔna la a ye lettre de sɛbɛn k'a ci Metal Sudan directeur ma a ko n ma ɲina i ka juru min bɛ n na a ko i yɛrɛ b'a dɔn ko labanna cogo min a ma se ne ko f'i ye a ko n bɛ yɔrɔ min bi n bɛ nin lettre sɛbɛnna k'a ci ma dɔrɔmɛ kelen a tɛ n bolo n tɔgɔ la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan dɔrɔmɛ kelen tɛ n bolo a ko mais ci nana n ma k'a fɔ n tun ye ministériya min kɛ France 57 et 58 il a été sous-secrétaire d'État à la France d'outre-mer a ko français ye ci bila n ka so k'a fɔ ko n ka pension u b'o sara n ye en tant que ministre français ko donc n y'a fɔ n somɔgɔw ye ni o wari nana di u ma don o don i ka juru min bɛ na u ka taa bɛɛ sara Modibo y'o kɛ en 1971 Metal Sudan directeur de y'o fɔ o bɛɛ bɛ n ka livre in kɔnɔ a ko ale ye lettre in sɔrɔ don min a ko non ko a y'a ka baarakɛɲɔgɔn bɛɛ wele a ko y'a ye Modibo Keyita ye lettre min ci ma juru min tun b'a la ne yɛrɛ b'a dɔn a ko kɛra cogo min ne yɛrɛ tun jɛn'a kɔ a ko mais a ye nin de se a ko a bɛna sara a ko aw ko cogo di a ko mais yan'aw ka n jaabi n bɛ min f'aw ye a ko aw bɛ se k'a fɔ n ye diɲɛ kɔnɔ président bɛ yen bi min bɛ se ka Modibo ye nin kɛ tan ni min b'o ɲɔgɔn kɛ wa a ko ne kun t'a dɔn et puis n ma d'a la k'a fɔ n'a bɛ yen fɔlɔ bon o bɛɛ bɛ mun yira o ye jogo de ye jogo ye bon ni mɔgɔ min bɛ ten ɲɛmɔgɔ min bɛ ten nɔ jɔ bɛ se k'i jɛngɛ ka gɛlɛn k'a da misali laban maire dɔ bɛ yen nɔ Modibo tile la a ka bonya kosɔn n bɛ a tɔgɔ to yen nɔ n t'a fɔ yɔrɔ min don Modibo tile la parti de tun bɛ wuli ka taa contrôle financier ninnu kɛ u taara u y'a sɔrɔ joli b'a ka compte jɛ dɔrɔmɛ 100 de tun b'a jɛ a ka compte la i b'a dɔn a ye mun kɛ a y'a yɛrɛ faga a k'ale tɛ maloya fadenw ɲɛna k'a fɔ faso ka wari ale y'a don dɔrɔmɛ 100 a ye marifa ci a yɛrɛ la k'a yɛrɛ faga o kɛra Modibo tile la a kana na fɔ a ko i ka kana fɔ ko ale ye nin kɛ bon a bɛ cogo jumɛn bi donc nin bɛɛ de b'a jira k'a fɔ Modibo tile la n'i y'a ye mɔgɔw tun bɛ bɔ karamɔgɔ y'a fɔ cogo min k'i nin di faso baara ma parce que u y'a ye ɲɛmɔgɔ bɛ cogo min tun bɛ cogo min o de y'a kɛ donc o bɛɛ sɔrɔla ka da a ka ladamu de kan donc ne bɛ se ka fɛn fɔ k'a fara karamɔgɔ ka fɛn bon Gawusu kelen ni fana ka bɔ ne ko ko ne ye maître maçon de ye école saisonnière min bɛ jamana kɔnɔ ne tun b'o o baara tun bɛ ne bolo Sanankɔrɔ maçonnya baara ala kɛ Modibo taara k'a bɛ taa yen chef d'arrondissement fɔ Alu n taara muso dɔgɔnin don a kɔrɔ don ma dɔn a don an bɛ yen a nana an taara dalajɛ a don fitiri y'an sɔrɔ yen Modibo kɛra an ka alimami ye n ma alimami ka seli cogo tilennen ye k'a ta bɔ yadɔ dɔw fɔ o fana fɔ ko silamɛ ne kɔni y'o seere n'i y'a fɔra ko Modibo ka silamɛya ne bɛ n jɔ ko ne y'a seere ale de kɛra an ka alimami ye o don k'an seli bon ko de don a ka gɛlɛn n'an k'an bɛ Modibo ka ɲuman dakala bɛ dɔ de fɔ a la bon e bɛ dɔ dɔn nin bɛ dɔ dɔn nin bɛ dɔ dɔn an bɛ se k'o dɔrɔn de fɔ n'o tɛ ale ye tilenna ala de ye koyi bon ni tilenna jamana a bɛ komi tilenna ala de ye o de kosɔn ko kuma daminɛ ko n'i bɛ kɛ kuma Modibo kan
i bɛ kuma Mali bɛɛ de kan wala bɛ kuma to Afrique occidentale bɛɛ kan walama n'a ka di i b'a fɔ k'i bɛ kuma farafin bɛɛ de kan ale kelen. Gawusu parti kɔnɔna na baaraw tun bɛ kɛ cogo di Modibo tile la parce que an b'a dɔn k'a fɔ ISRDA fana kun jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ ani an ka bi partiw kɛcogo Madela ni ko kɛcogo ye kelen ye. Tout à fait ye min fɔ a bɛ ko jɛgɛjalan ni baji partout kɔnɔ c'était la discipline du parti bɛɛ sigiyɔrɔ tun bɛ yen bɛɛ b'a dɔn i bɛ taa boloda min ma partout kɔnɔ fana n'i ye baara kɛ bɛɛ b'a dɔn e de kan ka kɛ secrétaire général ye i ko partout kɔnɔ bi i y'a fɔ partout ka ca ni partout ci commencera n'a fɔra élection de législative ye député e yɛrɛ bɛ caman dɔw la yen u b'a se k'a fɔ tegete u ye dɔw labɔ Kayi Modibo tan na a tun bɛ Kayi ye Segu ka degudo u y'a dɔn ko ale de kan ka se ka nin place kɛ u y'a bɔ Kayi ka na n'a ye Segu k'a bila o parti place la mana la n'o bɛ se ka bɛ bi dɛ donc parti u ye jogo min fɔ o jogo caman tun bɛ parti la parti discipline tun b'a la parti réunion tun bɛ kɛ régulièrement parti ni min ka fɛn kɛ i bɛ ŋaɲaki fana parti jeunes tun bɛ bolo boda caman tun bɛ jeunes bolo fanga tun bɛ jeunes la u ye Modibo ka révolution yɛrɛ jeunes de y'a kɛ jeunes y'a kɛ u ye fɛn caman kɛ u nana opération taxi i y'o kuma mɛn kɔni ni taxi kɛra i bolo ministre ni mɔgɔbaw ni ambassadeur tun b'o la Modibo jɛra n'a ye taxi yera mɔgɔ fɛn fɛn bolo ala ale yɛrɛ kɛrɛfɛ mɔgɔw n'a yeri bolo u bɛ bi i ka place la o bɛɛ kɛra yan taxiw minɛna anw denmisɛnninmaw ye ka taa ni taxiw ye stade Wezin min filɛ o ye n'u b'a wele o stade lycée de filles kɛrɛfɛ o bɛɛ kɛra yan mɔgɔw fana ni baarakɛ heure sera directeur dɔ tun bɛ office du Niger la ni baarakɛ heure sera ka mobili to a bolo dugu kɔnɔ u yɔrɔ yɔrɔ a bɛ mobili jɔ yen ka mobili clé ni fɛnw kɛ ka taa conscience professionnelle hali dutu t'o la maakɔrɔ ni tegete y'a fɔ cogoya min vraiment ko kun cogoya ka ɲi bon mɔgɔ tɛ kɛ ni jugu t'i la Modibo minnu y'a bi u ye jugu sɔn da la hali ne tɛ taa par 4 semaines u ye caman fɔ yan kuma caman bere bata mɔgɔ bolo tun bɛ yan fɛ on a parlé de la milice c'est vrai la milice il y a eu des accusations a bɛ ko hali bi policiw kɛ policiw tɛ institution normale mais bavure tɛ kɛ bi dugu bɛɛ la hali les pays occidentaux policiw bɛ dɔw ci hali Amérique o don u taara dɔ jɔlen dɔrɔn ka kisɛ ci a la o ma kɛ sigana mɔgɔw miliciens kɔni y'u ka part kɛ o la et miliciens fana a fɔra ko minnu k'a kɛ mɔgɔ kalannenw y'u ba ma à l'époque ne tun ye denmisɛnnin k'a fɔ k'a yira k'olu ka wusa o ma parce que miliciens aw bɛ si ka dugu de surveiller tegete y'a fɔ cogoya min ka autodéfense kɛ u y'u mɔgɔ kalannenw tor'u fɛ yen i ko bi anw kalannen anw ka wusa ni fɛn in ma bon minnu y'a ta k'a kɛ olu dɔw ye bavure kɛ olu dɔw ye fɛn kɛ olu kɔni kɛra mais miliciens ye Mali recette caya budget u ye douaniers dɛmɛ ka Mali recette caya abattoir clandestin u y'u sen da o kan abattoir clandestin sagasiw ani basiw u tun b'o ta olu bɛɛ bɛ kɛ dibi yan bɛɛ b'o kalama maakɔrɔ b'o kalama awɔ ani les maisons de prostitution u y'o bɛɛ bɔ yen et puis o ɲɛmɔgɔya tun bɛ personnalité dɔw bolo bon o ko n'a kɛcogoyaw olu kɛlen minnu y'a bin sɔrɔdasi minnu olu nana ko liberté bon an b'o de liberté juguya la o tɔ de bɛ hali bi bɛɛ bɛ i sagonako kɛ bɛɛ bɛ école ko dɔn école ko la c'était très sérieux école ko la fɛn caman kɛra mais bi an ka école bɛ yɔrɔ jumɛn bi e ko ko béninow ni togolow de b'an denw kalan yadɔ o kɔni o privé ye o tɛ kunnawoloko ye dɛ maliyɛn tun bɛ bɛɛ ɲɛ
ni université ni résultat bora malien de kumbe benye nto fo ka da malien ya kan yo mais bi o te malita ide voilà ne be doni fara chakman ba do ne afosa ngwatu ye borun ke du kulo ka de Sénégal o mi flowe ko be mbesi kenen tigi to ko horel moro fi asari asigi malien be ka du kele ngele mbego du kele mana de masa ne ko ko ide aba ko ayi ko ide fana malien de fana ka du be o du kele ngele ndila même mo don mo mi atu demande ke du ko la ana la manga du soro ka soro ka demande ma jabi do ko ay ko na kana foli de ke ko ko be du kele soro ka bango mba fi ngo nyemo ka jogo nyuma ya be do mo la mo do fi aka no mo be du kele ngele yaro ni du kele ngele soro bi sika tigi ka jamana ko non o nga o de tumbe nga atu nyinin ta fa ka fo mo ka du flambara ba so farat ma do la ko ambeta ibita sebando si flo ko du ti fe ambe yo ke kata sebezie ko du kayira ko du feti ko du site o ma du kele mbedima du kele mo bana dima ko fe nana na do rabi fe yado yengalon te ya sawa kamalendo quartier malla ti orba do bi comme c'est iribé ataw fo kunye ni mo ko nyuma ngi ataw ka fo ale na ata akose ko na kana foli de ke ko ba one demande ke nga demande ni bi te comme nye yoro soro ntuna na o foli de ke abalole ndo bi fu bon ibado ka fo ni nye mo otlina mo wo la bambo yera tile wo yera mako pisi mo be son chama fulanga ni mingara ni kana yi ka fo ke etlene ndo wala wo son ka fa ino fe pisi abado ke etlene ndo ngani si akere yera ka etlene yala sa o kone ko to frege toy wallahi ngene nyede la koy kana fo ne ko nana aw fo de bo ne ti de man ga domina du tenfe mais nana du do soro to wala kele fe awanna kana fo li ka fo ka aw ka sebe sika alese moral nga mundu mena secrétaire ni wala mundu ye janfa ni fen nu se mori wala ka mangoya ni fon wuli fo militia ni fon de to da tien fen chamana mo chaman de guna problème chara mamina coup d'état rebe ke mun na noyi mu ye janfa ni fon se bon ani ba fo ko parce que ne mori fo do ko ba fo ka da batme fa oui bo mo chamanda oui mo bo fo ka so do ya fo nyala la mame ko Amadou Ntiko ani Filidabo o minane konane amor la moro maso o ka exécuter oui o lettre tira mais mo ko to lu fo non o ko dato do lu la o yesor bene bulu yame minane jugement kele ou condamné à mort ou traîné prison bala Moribo ye décret la bo ka fo ou ka condamnation à mort à bas que prison à perpétuité ou yere kito prison na o lettre mi seben ka chimuru ma pour que ka remercier o esor bene bula bo kono bon oui bon fin chama be fora ka fa ou fa John be mi se ka foko aller de koko ou ka fa o seriate mo sibulu mimba ira yere ka foko akera ale ka tlela o totnya serama mais faut se ka ira ka foko ale de koku ka ke misali kelembe no a kelen ku ka saya me ira ba do fili labo tunye sebeni kela de atni libru chama sebe wasa ka libru be fili la yano a kelen ku ka saya me dron Amadou Djikorni o de tunye librairie populaire de Tere ay Amadou Djikorni wele a ko mbe mi fie 600 nyeni kiwria me amandia mbe mi fie fili labo ka libru nu be yano nu be fili la kelen ay kona bore yona ayu be blaino akasa et puis na sana sango san aka droit e ka to dia somo ma faut ka coup d'état ke Amadou Djikorni tu meta fili labo ka libru nu na sa bita droit di o somo ma yae donc fin chama be fo bon ni mo e ko jugu manake e ka tlela e ba tokota na so harirete no te beba do muru te mo mi bo mo fa a craquer là mais qu'il faut aller de madala moi je doute oui ça dit qu'il faut qu'il faut à tortien ni femme no serama il va ko manake chugo il manake nya chugo il va sur morobeno e be nyali sramika o te ben uluma mais ulu fana te sigio ou be fere beke wasa ki ka ko oui yere fe mo ko yere oui no te morbo ni mo minye mba fie ayi fin beke pour to di amaka yere ni kramo mi fo sanu duko la mba fe ka doni fo ofana la ale de sema de la société d'équipement du Mali sema de la nin kono
so fɔlɔ minnu jira 250 logements o kɛra Badalabugu yan encore o b'a sɔrɔ so kelen a tɛ minnu yɛrɛ bolo a ma so ɲina na a tilala ka taa sema kɔnɔna yɛrɛ la ka taa 130 logements a taar'o dilan Joliba Badalabugu Joliba a y'o bɛɛ dilan k'o di sɛnɛkɛlaw ni mɔgɔ fɛn ninnu ma a tun b'o lancer de k'a tun b'a fɛ k'o de kɛ mais a bɛ nin bɛɛ kɛra biriki kelen tun t'a yɛrɛ bolo bɔgɔsoni min tun b'a bolo fɛn Dar es Salaam o dɔrɔn de tun y'a sɔrɔ a tɔgɔ ye villa t'a bolo étage t'a bolo so wɛrɛ t'a bolo sema so ninnu dɔrɔn a ka mɔgɔ kelen ma fɛn sɔrɔ min b'a yira k'a fɔ ko minnu y'a kɛlɛ u ni mɔgɔ dɔw tun bolo bɛ ɲɔgɔn bolo kɔfɛla la senkɔrɔjugu minnu bɛ yan nɔ an yɛrɛ b'a fɔ bamanankan na k'a fɔ ni senkɔrɔjugu t'i la kɛnɛmajugu tɛ se k'i sɔrɔ y'a ye bon ale ka gɛlɛya taara ko o yɔrɔ de ni Seydou Badian ka livre sɛbɛnna ni Seydou Badian ye baro caman kɛ n y'a ɲininka ko bon ko Seydou nin bɛɛ bɛ kɛla o n ko est ce que défaut jumɛn tun bɛ Modibo la e yɛrɛ bolo komi e de tun bɛ ɲɔgɔn kan ani tun ka surun a ko n bɛ min f'i ye Modibo ka défaut ba kɛra min ye a tun b'a miiri k'a fɔ ale tilennen bɛ cogo min Mali cadre bɛɛ tilennen bɛ ten a ko de kɛra ka fiyɛba ye a dara bɛɛ la a ko n bɛ misali kelen f'i ye ko ale tun ye ministre du développement ye bon k'u tun bɛna sukaro dilan u tun bɛna sukaro usine dilan mais il fallait que office du Niger la u ka canne à sucre min bɛ kɛ sukaro ye ko il fallait que k'o fɛn o foro kɛ donc ale ye français de wele des ingénieurs français olu nana u ye u ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ u taara office la ka fɛnw kɛ u nana fɔ ale Seydou Badian ko bon ko Seydou k'aw b'a fɛ ka sukaro dilan usine min dilan nɔ aw ka dugukolo tɛ se ka o canne à sucre fɛn a tɛ se ka sɛnɛ yen nɔ fo ni aw b'a to anw bɛna baara kɛ san 25 kɔnɔ an bɛ se ka layidu d'a ma san 25 mana kɛ dafara tuma min a ko bɛ se ka san sɔrɔ a ko k'ale nana fɔ Modibo k'a ma ko bon ko e de ka baara dɔn e dun b'a kɛ cogo di k'ale ko bon n bɛ taa miiri n bɛ na a dugusɛjɛ ale taara a ko Modibo ma ko bon ko sisan ne ye min ye français ye nin fɔ ko san 25 an tɛ se k'o bɛɛ kɔnɔ a ko mais est ce que i tɛ n yamaruya n ka mafilɛ ni n bɛ taa chinois bara ka mafilɛ naani n'olu bɛ se ka na a ko Modibo k'a ma ko mais fɛn fɛn b'a to ni jamana bɛ taa ɲɛ ni jamana ka hɛrɛ de b'a la ne tɛ don mɔgɔ si n'o baara cɛ donc a ka taara Chine ani Mao ye ɲɔgɔn ye a ye kalo 2 de kɛ Mao fɛ yen a bɛ na a nato ani ingénieur chinois nana ingénieur chinois nana olu taara u ye office du Niger ni ma filɛ kalo 6 kɔnɔ u ye canne à sucre labɔ a kalo 6 bɛ dafara u ye canne à sucre tigɛ ka kɛ sukaro ye o de kɛra Dugabugu usine de sucre fɔlɔ ye a ko bon san 25 ninnu ko san 25 mais chinois ye kalo 6 de kɛ français ko san 25 a tɛ se ka ɲa an kana fɔ an b'an yɛrɛ sɛgɛn bon fo n'an bɛ san 25 kɔnɔ n'o tɛ a tɛ ɲa ale taara chinois nɔfɛ yan'o cɛ olu yɛrɛ bɛ to an ka dugukolo kan ye bien sûr chinois nana u ye kalo 6 de kɛ u y'a bɔ u y'a dilan bon maintenant nin bɛɛ tun tɛ dɔw ka o tɛ dɔw arranger a tɛ dɔw arranger o olu tun b'a fɛ de ko ka to cogo la olu ka taa sukaro caman ta kɔfɛ ka na n'a ye ka fɛnw kɛ donc ninnu bɛ fɛn bɛɛ kɛ walasa a ko kana ɲɛ a bolo o y'a a ye baarakɛda fɛn fɛn sigi a bɛɛ tun bɛ tan de mɔgɔw bɛ yen minnu b'a tiɲɛ ka tiɲɛ et puis u bɛ min fɔ k'a fɔ ko a ye commerçant gɛn est ce que i b'a dɔn tubabuw tun bɛ taa ka ban baara tuma min il n'y avait pas un seul malien commerçant import export a tun tɛ yen à l'indépendance en 1960 il n'y avait pas un seul commerçant import export malien Modibo tile de la commerçant import export malien fɔlɔw kɛra Sada Diallo o y'a dɔ ye Modibo olu de autorisation di Sada ma a ka commerce daminɛ import export o kɛra Modibo tile de la alors u bɛna fɔ ko an bɛ taa bon donc ninnu bɛɛ de b'a to u b'a tɔgɔ tiɲɛ bon a bɛ nin kɛ tan a ye nin fɛ tan donc u ni minnu bɛ kɔfɛ u b'u bolo di ɲɔgɔn ma n t'a dogo n bɛ tiɲɛ f'i ye ne ka baara in kɔnɔna la livre dɔ bɛ n bolo n ye livre min sɛbɛn a lettre b'a kɔnɔ ne m'a inventé Modibo yɛrɛ bolo nɔ don a sɛbɛnnen a y'a sɛbɛn le 13 décembre 1958 o y'a sɔrɔ a bɛ mission na France a ye lettre ci a muso ma Mariam o tun b'a kɔ yan nɔ lettre in kɔnɔ a ko Mariam ma a ko bon n bɛ France hamina koba kelen min bɛ na o ye ka fédération état la fédération des états africains k'o labɛn a ko ni u fɔ ti ye ɲɔgɔn sɔrɔ kuma la u fɔ bɔ an ye ko ma Modibo n'i ma fédération ko in dabila n b'i liquider le terme il a dit liquider o ye mun ye o tɛ n b'i si latunu Mali la a ko puis n b'a f'i ye n b'a kɛ cogo min de n bɛ Tamasɛku gouvernement n b'u lawuli kama n bɛ chef de canton lawuli kama n bɛ ancien combattant lawuli kama o fɔ cogo tɛ u fɔ ti o fɔ Modibo ye a lettre bɛ yen Modibo ka lettre sɛbɛnnen a bɛ n ka livre in kɔnɔ an ka tiɲɛ dɔw fɔ ɲɔgɔn ye o kɛlen n ka sɛgɛsɛgɛli kɔnɔ Jacques Foccart n'o tun ye
on va faire spécialiste des coups d'État. Ouais. De Gaulle Aya Seba ka livre qu'on a 4 tomes 2, les tomes 2 des mémoires de Jacques Foccart, précisément à la page 146. Aya Seba Ako, ils ont préparé le renversement de Modibo Keïta pendant longtemps avec Oufouette Boigny. Nema Fodé, Jacques Foccart Aya Seba ka tome 2 Abeno, Asebeno. Bon, Obebo Mounira. Moi Kalama. Donc, Djougou Bako, où y est Sénégal, il y a fédération tirée. Chemin de fer jura ante kata feta ambita port mi fana la kata feta kana où y a begele ambolo faut kanake ko nana quelque chose là mais non te ou ba foko français fanka sega manga nama mais mo be fa fenga ka ni framalien bon français fa bambolo bi ansera ko njonke merci ne be daw mama dawda gawsu itu yoy bulo ko ta wa ne bulo comme comment tiara akuma abe baraka mai ne kumbe fe ka misali ka précision damado di no ye murgoni u kele ka atokon la nogo flita bokola ay min fora akon kera aka fanga kono donc il y a peut-être une responsabilité morale mais ne ye madame Muribo a neveu min ba bulo palais là où ne tirke dakawli mali befo kalama ani abe tien so bi madame Muribo sinangu ya be naati ani kuma chaman fo ne a fo ay ngo tanti don la me dumna a neveu Moussa ye msere ngo awu kuma atena en francasia flida bukoy nga kera to wadi ngo parce que ubuna aunde nyininga aunde au dewnyi min kera aka nyedo aka tien foani akune ma ko fiston ande betlonge trawla kado sinangu yaka dai ay fon kene na folo akoko monsieur ka kuma kelin fier que le jour où Modibo a appris leur décès ko Modibo maseka sunogo Mariam be tien sobide nebea akoko mon mari n'a pas pu dormir. Mon mari m'a dit que ça c'était un poulet qui va nous suivre toute la vie. Que kasoro ama fenge comme mo ka fena me bibe mo ka ngania fana ngania du ko ama bona du tout tegete ya photogami ni be fanga la fen chama se ka ta monto ikoka o ini jonyongo ni fion obe balawa ke bala fanga ere jamfa ka chala asigiro de kan ne me fait ko o dakunya fara tegete taka flana orebe Modibo fa sara en 65 diado président ni fa sara protocolairement bébé Feuntima télégramme ni Feun Foccart Killing le spécialiste des coups d'état aye chamanke ali de Biafra ke ani aya photogam ani foye kumeta de Gaulle ba foye na ya nyefo de Gaulle kota afo foye de kume armement mara foye de kume armement sang pour que kan num pim kanike o alna ya ka dugudla ayo mo chamanchien bon maintenant au Killing Foccart ko ka les projet télégramme ke mais ni télégramme que c'est De Gaulle qui signe Kataraïra De Gaulle là Ado De Gaulle n'était pas en forme. De Gaulle ah non ce malien là il est trop fier ko ramène-moi ça après je vais signer ani Mali d'évaluation embolé français fa la kado franc malien to bu ya enseigne ko sebe o lu bede nana ni coup d'état oui franc malien dévalué à 50%. Ko 50% qu'elle De Gaulle ibiseka ka fait c'était un colonialiste et un nationaliste au Bekundo ku nana foye ko awye on a dévalué les Maliens à 50%. Ko De Gaulle ko abu fakawa connaît tout fait mais on a une joueur ko jugo comment vous pouvez les dévaluer à 50%? Foccart dagelen le au faux ko aw fana ni manye olu bede nana ni coup d'état ye min fo ko fen chama nana olu be nana ni coup d'état olu be mo nana milice ko fo
mɔgɔw yɛrɛ nana nkalon tigɛ k'u bɛɛ kun bɛ taa dumuni kɛ chef de quartier fɛ yen ko o bɛɛ kun décrétera mɔgɔw ye kuma caman fɔ n'i binna ka ban n terikɛ dɔ b'a fɔ i perdira fɛn bɛɛ bɛ da i la mɔgɔ caman ja tɛ farinya ka bɔ ka tiɲɛ fɔ tɛ ka tiɲɛ fɔ farafinna i kana fanga perdu hali an bɛ démocratie min na n'i y'a perdu hali normalement min t'i sɔn ye u b'o f'i ye olu bɛɛ bɛ yen. karamɔgɔ fɛn dɔ bɛ ne fɛ ka fɔ nin kuma in na quoi ne ye ngokalanen de n bɛ ngoko de la anw siranna nin yɔrɔ de ɲɛ i b'a dɔn Modibo tile in na fɛn caman fɔra hali k'a fɔ le mot socialisme an ka mɔgɔw t'a kɔrɔ dɔn tuma min ne ye ngokalanna n'a ye karamɔgɔ ka livre ko socialisme ko den ɲɔgɔn na communisme ko forobaya karamɔgɔ y'a kɔrɔ fɔ tan quoi a hakili t'anw ta in na hakili tɛ foro socialisme den ɲɔgɔn na n'i ko den ɲɔgɔn na fɔ anw ka jamana sigi cogo de t'o ye mais n'a fɔra anw ɲɛna ko socialisme tɔgɔ tiɲɛbaga mana wuli k'a fɔ ko socialisme man ɲi anw tɛ kɔrɔ wɛrɛ dɔn a la o fana tɛ kungo wɛrɛ o fana sen b'an ka ko in na kosɛbɛ kanko se b'a la ala gɛlɛya b'an ka lɔnɛkɛbaga caman n'u sigira radio la a dɔgɔtɔrɔbaw a n'a fɛnw n'u k'u ka kuma a ka gɛlɛn parce que u yɛrɛ dege walikan na kojugu ka ɲinɛ u yɛrɛ ta kɔ o fana ye kojugu dɔ ye o mɔgɔ i ka mɔgɔw se i ka kumaw fɛ u bɛ kuma cogo min na m'a fɔ i kana ko wɛrɛ dɔn i bɛ se ka ko bɛɛ dɔn nka n'i bɛ kuma fɛ i ka u ka kuma cogo i ka so la o fana kɛra problème ba ye ko in na dɛ ko ninnu si kɔrɔ dɔnnen tɛ n'a bɛ fɔ a nafama yɔrɔ ye min a belebele yɔrɔ min o bɛ fɔ tubabukan na o y'o gɛlɛya yɔrɔ dɔ ye o kɛra komi socialisme ni don min ne y'a ye karamɔgɔ ka livre la ko socialisme kɔrɔ ye ko den ɲɔgɔn na ko communisme kɔrɔ ye ko forobaya ne sigira ka miiri koyi ne ko Modibo ka baara tiɲɛ yɔrɔ dɔ de ye nin a bɛ fɔ a ye ko socialisme donc u ye fɛn dɔw fɔ minnu yɛrɛ man kan ka fɔ Modibo ka cɛkɔrɔbaw faga o bɛ mun ɲama Modibo yɛrɛ ka cɛkɔrɔba bɛ yen an t'o lajɛ hakili o dɔw la mɔgɔ bɛ mɔgɔ sɔsɔ la ka sɔrɔ yali ma se a ju la o ɲɔgɔn camanba de bɛ kuma in na Modibo tun b'a fɛ ka ça fait dɔw yɛrɛ bɛ kuma u t'a dɔn ko ala bɛ n'u ɲininka dala kuma la lahara parce que n'i kumana mɔgɔ kan i dun kumana ka tiɲɛ tɛ ala bɛ to yen yɔrɔ k'a tɛ ɲininka wa a bɛ ɲininka ka sɔrɔ i ye min fɔ i yɛrɛ b'a dɔn ko tiɲɛ tɛ o yɔrɔ ninnu o ka ca ka ko la kosɛbɛ parce que Modibo tun bɛ an ɲɛfɛ Modibo tun b'a fɛ jamana ka taa cogo min mɔgɔw ka lɔnni tun ma se o ma an ka lɔnni bon o lɔnni ma se o ma o dama tɛ dɛ a tiɲɛbagaw fana sigilen bɛ kɛrɛfɛ tiɲɛbagaw sigilen bɛ kɛrɛfɛ olu bɛ kan k'a fasara jugu fɔ n'olu b'a fasara anw ye ɲɛ jugu ma a bɛ fɔ kan min na anw ka kan tɛ karamɔgɔ fana ye kungo dɔ ye o hali bi an b'o dingɛ de kɔnɔ bi an ka kalanaba caman sigi k'a k'a kɔnɔ kuma fɔ an ye a tɛ se o ye kojugu de ye o ɲɛfɛmɔgɔ n'i ma se e bɛ fɛn min kɛ n'i ma se k'o ɲɛfɔ ka kɔfɛmɔgɔw la faamu o y'i ka fanga tilancɛ talen de ye parce que minnu kan k'e dɛmɛ k'a fɔ olu m'a faamu n'olu m'a faamu u bɛ mun kɛ kanko se ma an ka problème na kosɛbɛ belebeleba bon ni an ma se k'o bana in furakɛ hali bi y'a dɔn hali bi ko in de b'an sɛgɛn ne ye n ko kalan daminɛ 1957 o y'a sɔrɔ Mali yɛrɛ ma alphabétisation ko kuma fɔ fɔlɔ u nana o daminɛ an ko kalandenw b'a fɔ min kɛ ko faransi alphabet in tɛ se k'an ka kan sɛbɛn ka ɲɛ a tɛ se koyi hali bi anw yɛrɛ de b'an ka dɔw t'a la o anw de b'an an ka tɔgɔw da u ka sɛbɛnni la nuna kumaw ni kana kuma fɛ a caman tɛ tubabukan na i tɛ wasa a la yɛrɛ voilà n'i bɔra sisan k'i bɛ taa Segu i bɛ tɛmɛ dugu dɔ la a sɛbɛnnen bɛ dugu in na de ko Fana Fana F-A-N-A Fana mais anw yɛrɛ b'a wele de Fana an b'a wele Fana est-ce que o ye kelen ye bon i bɛ tɛmɛ o kan dugu wɛrɛ bɛ ɲɛfɛ o Fana kelen in sɛbɛnnen b'o fana da la ten e k'o dugumɔgɔw ɲininka k'aw ka dugu tɔgɔ de olu b'a fɔ k'anw ka dugu tɔgɔ de ko Fana est-ce que ninnu ye kelen ye o fana sen b'an ka problème na kosɛbɛ kosɛbɛ sɛbɛnni min b'an bolo n y'a fɔ min fɔ tuma jana dɔ tugukɛ dɔ ye livre dilanma tugu dɔ mun fɛ ne nana a fɛn na u ye ɲininka ko yali ko n bɛ mun fɔ tugukɛ ka livre dilan in na n ko n tɛ se ka fosi fɔ n na fo ka tugukɛ fo n b'a fɔ dɔrɔn ka wale ɲuman a y'an ka kan mɛn fo ka livre dilan la o ye foli ye dictionnaire o tun b'a ɲininka ne k'a lajɛ n ye fiɲɛ min ko ayi ne tɛ se ka tugukɛ fiɲɛ fɔ quoi tugukɛ ka an ka livre sɛbɛn an ka kan na ne kana n jɔ ko n b'o fiɲɛ fɔ o ye ko kɛta ye wa ne bɛ tugukɛ fo dɔrɔn de parce que a ye baara k'an ye de an kan k'a fɔ man da maga fiɲɛ la bon o yɔrɔ in bɛ yen mais n'o tɛ sɛbɛnni hali n y'a fɔ monseigneur Sidibe Mori Sidibe ye Segu o tun ye Tubamuru ka ɲɛmɔgɔ ye n ko aw bɛ kan in kan k'a sɛbɛn dɛ mais daba min b'a bolo n k'o de tɛ se k'anw ka foro in sɛnɛ a ko Bamba ko daba in tɛ se n ko a tɛ se fiyewu alphabet min b'a bolo nin i tɛ wasa a la kɔni an ka kan n'aw ka kan tɛ kelen i tɛ wasa dɛ bon nin bɛɛ sen b'an ka gɛlɛya la o yɔrɔw fana fɛn dɔw sinsinni b'o fɛnw kan parce que u b'u ta sɔrɔ a la ni jamanaden ma nin b'a ta sɔrɔ a la ni nin y'an ka nafa n'a ma se k'o dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na anw bɛ taa min
hali bi o fɛn de bɛ yen n ye kurukanfuga ko min fɔ nin ye kurukanfuga mɛnna tuma min na anw ye kabini 1970 karamɔgɔ Sulemana ka kurukanfuga b'an bolo mais a sɛbɛnni tun bɛ alifa bɛ Ngo de la anw b'a kalan ko ba de don nka anw yɛrɛ tun t'a ko bonya dɔn tuma min ni mankanw nana wuli fo ka na se jamana sariya ko ma a kurukanfuga ko kuma bɔra kɛnɛ ma n'i ye kalanaba caman dɔn o caman nana ko an k'a d'u ma ko k'a traduit nka anw ta tɛ n'anw ta tɛ a bɛ traduit cogo di a tigi de kan ka yanni Conakry man jan o ka avion ta dɔrɔn ka taa fɔ karamɔgɔ Sulemana i ka livre an b'a fɛ an k'a traduit tubabukan na a tun bɛ sɔn mais u tɛ sɔn o ma mun na o tigi bɛna reconi o de y'a to ni kurukanfuga filanan in nana ko 44 article fo tiɲɛ tɛ n b'o fɔ télé la bi bɛɛ k'a mɛn 44 article in tɛ tiɲɛ ye fiyewu kurukanfuga tɛ 44 ye ayi joli don kurukanfuga fo taa article 130 la a ye fili kɔrɔ nin a bɛ taa article 130 la o de kosɔn a traduit la o de kɔfɛ cɛ min y'a traduit o ye cɛ dɔ tun bɛ yen ko Selikɛnɛ Kulubali i y'a dɔn olu ye tubabukan dɔn a dan na o denkɛ bɛ yen ko Mamadu Kulubali de y'a traduit tubabukan na an bɛ jɛra ka traduit ɲɔgɔn fɛ ten nka o de y'a tubabukan bɛɛ sɛbɛn donc 44 tɛ ayiwa o kɔni an y'o y'aw bolo de n'o tɛ an t'o kalama Gawusu tun ko ka bɛ ka ou bien karamɔgɔ ba tila ne tilara Gawusu tun bɛ ka kuma ɲini non ne ko n ko par rapport a bɛ ka min fɔ kanko la n ko a socialisme ko a n'a faamuya ko cogoya fana a ye Selikɛnɛ fana fɔ o ye maître ba dɔ ye Modibo Tan na o de ye Mali fɛn caman kalanko ni fɛnw ɲɛnabɔ Selikɛnɛ Kulubali o tun dɔnnen don n t'a dɔn n'a bɛ balo la ale de tun y'an ka Bamakɔ tun tilara Bamakɔ 3 ale de tun y'o président Bamakɔ tun tilara olu fɛ bon socialisme u y'a kuma fɔ hali Modibo Jugu ko socialisme fana ko i tɛ se ka kɛ socialiste ye an denmisɛnninmaw mais ko ka tila ka kɛ silamɛ ye o fana fɔra o ma kɛ tigite n'i bɛ ɲɛfɛ i juguw bɛ caya dɛ jugu ni jugu fana nana n'a kɛra u seri la fana de l'autre côté Modibo binna san joli i tɛ se k'a tɔgɔ fɔ i b'a don bara la san 10 u y'o kɛ constitution na ni RDA mɔgɔ n'i kɛra RDA ye i tɛ politique kɛ m'o ye constitution si la u y'o ta k'o don constitution na u y'o kɛ n'i ko ko Modibo n'i bɛ Modibo tɔgɔ fɔ i b'i da don bara la Modibo ka réalisation Modibo binna ka mɛn a ta ma fɔ a magala o bilama an ka fɛn caman fɛsɛfɛsɛ tigɛtɛ ka livre ni a ye fɛn caman yira la an y'o faamuya moi je pense que ni san 50 na an kan k'a bɛɛ walanwala ale k'a walanwala k'a yira coup d'état nin ye kojugu min na s'an ma coup d'état min y'an segin kɔ an kun avancera dɛ an kun kɛra pays émergent tubabu ka kuma comme u ka kan u b'a fɛn hali émergent an kun bɛ émergence ɲɛ 40 usines fɛn bɛɛ kun bɛ yan on n'avait pas besoin ale yɛrɛ y'a fɔ ko an ka sirop de tamarin jus de tamarin ivoirien de kun bɛ n'o san yan a bɛ cogoya di bi an ka fɛn bɛɛ bɛ importer fɛn bɛɛ bɛ Mali la yan bi n'a kɛ denmisɛnninw ka kuma k'ala an tɛ miseli dilan kɔɔri kɛ ala an tɛ t-shirt dilan on a un grand pays de kɔɔritigi u yɛrɛ ko an bɛ kɔɔri 1% de k'an b'o de la Dawuda komi an bɛ 19 novembre ko la coup d'état kɛra ka Modibo yɛrɛ to hakilina jumɛnw na ani a y'a kunbɛn cogo di parce que mɔgɔ caman b'a fɔ ko a kun b'a kalama ko nka k'a ko k'u to yen mun bɛ livre kɔnɔ coup d'état parti kan bon coup d'état parti na n bɛ se ka fɔ janfa min don a sirila kabini tuma jan n da sera a dɔw ma san nɔ Modibo tun ye mɔgɔ min ye a tun bɛ siran ni bonani ye n'o tɛ a fɔra ye kalo 3 yanni coup d'état ka kɛ Amadu Jikɔrɔni de y'o sigisila fo n ye kalo 3 yanni coup d'état in ka kɛ service de renseignement nana ka minnu tun b'a la u dɔw tɔgɔ tun b'o listing kan u nana di Modibo ma ko a filɛ ninnu b'a fɛ ka coup d'état kɛ an k'u minɛ a ko non mun y'o kɛ parce que Jara da sera kuma ma fɛn kelen
opération villa ni opération taxi kelen u ye mɔgɔ dɔw mina k'a fɔ ko u nɔ b'a la sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ u y'a ye k'a fɔ olu t'a la donc olu bilala o de digira Modibo a ko ko bon ko désormais ale tɛ yamaruya di u ka mɔgɔ si mina n'a ma sɛbɛntiya sɔrɔ k'a fɔ ni bala yɛrɛ de oui problème fɛn wɛrɛ tɛ a ka mina voilà donc o de y'a kɛ o siranya de y'a to a ma sɔn ka mɔgɔ la n'o tɛ coup d'état a fɔra a ye k'a to bateau kan a fɔlen a ye dɔrɔn a ye a ka garde corps o yɛrɛ ka kumakanw bɛ n ka livre in kɔnɔ Amadu Sinayigo o balolen bɛ Ari o ko a fɔra a ye dɔrɔn a y'u bɛɛ wele k'a fɔ bon nin situation de bɛ Bamako a ko Wologɛ ma n ka garde rapproché ani mɔgɔ b'a nɔfɛ bɛɛ ka marifaw minɛ de k'u bila kɛsi kɔnɔ n t'a fɛ Bamako yan nɔ mɔgɔ joli kelen ka to ni dugu ma ne ka fanga kɔsɔn ne ma fanga ɲini o ne y'a ɲini ka jamana ta ɲɛ ni jamanadenw y'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ bɛ yen min bɛ se ka fanga in ta ne kɔfɛ u k'a ta donc c'est comme ça que u nana u selen Kulikoro yan'u ka se Kulikoro parce que muso y'a fɔ a ye ko e ma mɛn min bɛ Bamako k'ale bɛ taa hali n'ale nin bɛ to a la hali n'a sɔrɔ kisɛ bɛ digila Bamako komi san kisɛ san ale bɛ don a nana u y'a kunbɛ sara la ka minɛ u n'a nalen u yɛrɛ ma bɛn kan kelen na sɔrɔdasi u tun tilala kulu fila de dɔw tun bɛ yen olu ko bon ko u b'a ɲini a fɛ a ka socialisme sira bila et puis a jɛɲɔgɔn dɔ bɛ yen a k'ulu bila n'o kɛra u b'ale to fanga la a ko k'ale t'o kɛ ko socialisme ale m'a fɔ a yɛrɛ ye ko donc jamanadenw de bɛnna la congrès la k'a fɔ socialisme sira ka taa ni u ye référendum kɛ sisan ni jamanadenw ko socialisme ka bila a bɛ bila mais ale kelen tɛ se k'a fɔ a yɛrɛ ma k'a fɔ a b'a bila ko bon a baarakɛɲɔgɔn ninnu fana ale dalen b'u bɛɛ la parce que a tun tɛ mɔgɔ bila janfa tun man d'a ye a tɛ se a ko ale t'a jɛɲɔgɔn ninnu si bila k'a fɔ ko u man ɲi u n'ale ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni baara tiɲɛn'u bolo a bɛ tiɲɛ u bɛɛ de bolo n'a ɲɛna a bɛ ɲɛ u bɛɛ de bolo ko donc ale t'u bila o de la u y'o bɛɛ kɛ ka kuma fɛ ko bon ko sisan komi i ma sɔn an ka fɔta bɛɛ ma démissionner a ko n tɛ démissionner aw ma fanga di ne ma ni vote kɛra ka fanga bosina tuma min n bɛ bɔ fanga la mais k'a fɔ aw ka minɛ ta k'a fɔ n ka démissionner n ta kɛ donc o de la dɔrɔn u y'a minɛ ka taa n'a ye Kati ka taa datugu yen nɔ alors u y'a bɔlen Kati u taara n'a ye Kayi au mois de décembre bon a ye donc jusqu'au mois de mars a tun bɛ kaso la Kayi de donc mois de mars 69 la u y'a ta Kayi ka taa n'a ye Kidal a tun bɛ prison min na o photo bɛ livre in kɔnɔ a ye san 8 ani kalo 8 de kɛ o so kurunin kɔnɔ courant tɛ yen foyi tɛ a tun bɛ fɛn bɛɛ a tun bɛ baara bɛɛ kɛ ni bougie de courant tun t'a bolo yen nɔ foyi an y'an selelu visiter voilà ale y'a fɔ livre lettre a ka lettre ne m'a fɔ a bolo nɔ a ye min sɛbɛn a ko wagatiw kɛra ale sigiɲɔgɔnw a ka so kɔnɔ ɲinɛw basaw ntorew zirantɛrɛw sosow limɔgɔw bon min b'a yira k'a fɔ a ka hɔrɔnya a ma ɲina kɔ fo k'a sa et puis a hakili ma falen a dannen b'a la a ko Mali bɛna kɛ fɛn ye ale ma se ka min kɛ Mali dɔrɔn tɛ ko farafinna u ye sɛgɛn sugu bɛɛ don d'a kan 71 n bɛ misali kelen ta a ye lettre dɔ ci a muso filanan ma Didi Ayidara a ko kabini ale minɛna non o kɛra 74 ko kabini ale minɛna a ma yiridenya ɲɛ a la kuma tɛ k'a dun a ko namasaw lemurubaw mangorow ale t'a dɔn timiya min b'u la tun ko parce que a t'a yɛrɛ yɛlɛ kuma tɛ k'a dun ko mais don kelen évacuation sanitaire la a tun ban kɛnɛ u y'a ta k'u bɛ taga n'a ye yɔrɔ la ka taa furakɛ a k'a ye namasaw dɔw y'u bolo avion kɔnɔ namasa mɔlenba a ko a nɛgɛba y'a minɛ a tun b'a fɛ k'u deli komi a ka hɔrɔnya kosɔn a y'i yɛrɛ minɛ a ma deli kɛ donc nin bɛɛ b'a yira mɔgɔ min de tun don u y'a tɔɔrɔ fo ka bana fo ka bon bref a bɛɛ bɛ livre in kɔnɔ n tɛ don o détail bɛɛ la quoi a yɛrɛ a bolola sɛbɛnni lettre o bɛ livre in kɔnɔ ni hakɛ tɛ jamana sɔrɔ ni hakɛ bɛ jamana sɔrɔ parce que a m'ale sɔrɔ a yɛrɛ nɔfɛ a tora anw de ɲinini na ni nin kow bɛɛ y'a sɔrɔ o de kosɔn ne k'u ye tuma o tuma ne mana ko dɔn ne b'a fɔ Modibo hakɛ de ye nin ye an kan Gawusu ne fana ma min faamu ka Modibo n'a a jɛɲɔgɔnw minɛ n'a ko k'u man ɲi mais u ye dɔw ye san 6 san 7 san 8 san 10 u bɛ dɔw bila bi u bɛ dɔw bila u y'u kɛ jugement ma kɛ u bɛ se ka kɛ bi ka taa o n'i y'o ye pays de droit fɛn fɛn la n'i y'a minɛ hali ni jugement ma ɲɛ a b'u juger mais don dɔ la k'u minɛ ka bagaw ma o fana a ye min fɔ karamɔgɔ ye min fɔ a kɛ tɛ ban Mali la dɛ ka kɛ nkalon ka kɛ nkalonma ye fo don dɔ la k'u minɛ
dɔw balola min balola olu bala minnu bilala ka mɔgɔw nagasi k'u bila ten ko e ye faama ye aw ye nin ye e mɔgɔ si t'o kuma fɔ ne kɔni o ma bɛn ne ma dɛ parce que a ye min fɔ hali jugement labɛnnen hali jugement truc o bɛɛ ka fisa jugement ma kɛ don dɔ k'i minɛ san 10 ka tila k'a fɔ a y'i ta so Amadu Jikɔrɔ ni y'a fɔ n ye fana a bɛ tiɲɛ so bi k'u bila don ko au lieu de u ka yafa ɲini ko kuma fosi tɛ nɛni fosi tɛ Jikɔrɔ m'u da u kan aw bilatɔ filɛ n'an y'aw minɛ aw ta fila ni cɛ tigɛ bon u bilalen fana juguya kɛra jamana in na dɛ il faut que jamanadenw k'o dɔn u bilalen fana san 10 san 8 ni ye fonctionnaire ye min ma taa retraite la u bɛ dɔw bila ka taa Segu Amadu Jikɔrɔ ni yɛrɛ tun bɛ Ɲoro u y'u bɛɛ jɛnsɛn nin ye juguya ye ne yɛrɛ tun t'a dɔn maliyɛn ka jugu tan o ayiwa min kɔni kɛra maliyɛn de y'a kɛ dɛ o kosɔn fɛn fɛn ne ye kojugu fɛn fɛn bawo n ko nin ye Modibo hakɛ de k'a sɔrɔ an ye fɛn minnu fɔ n'an bɛ kuma sisan i b'a sɔrɔ dɔ bɛ kuma dɔ fɔ ne t'o dɔn i b'a sɔrɔ Jara bɛ kuma dɔ fɔ n t'o dɔn walima ne yɛrɛ bɛ fɛn dɔ fana t'o dɔn mais n'an sera k'a fɔ ɲɔgɔn ɲɛna kɔni an ka ca la a bɛ dɔ fara an bɛɛ ka dɔn hakili la mɔgɔ minnu bɛ radio in na mɛ o fana b'u tulo ma jɔ hakili ka faamuyali kɛ nin juruba bɛ Mali kana dɛ k'a fɔ ko nin hakɛ tɛ an terikɛ ye an bɛ balani la kosɛbɛ ne bɛ wari Modibo jate komi waliju de mɔgɔ min bɛ i yɛrɛ minɛ walifɛn ma k'i yɛrɛ faga mɔgɔw la ɲali kosɔn surtout anw ka kalanko in yɛrɛ n'o tɛ an t'a dɔn ko président bɛ yɛrɛ a nana fɔ an ye dɔrɔn ko an t'a sara k'an k'a sara dabila ko mun kɛra ko président ye karamɔgɔ 2 di aw ma k'o ka aw kalan aw ka mugan sara ye an ka mugan sara k'an kana mugan sara bilen a kɛra ne ɲɛna ko sugu dɔ ye u ko ma ko k'aw ka kuma in jouera président kan koyi ko kuma taara fɔ a ye k'aw de bɛ ka wari sara ko ka kalan kɛ k'a jouera kan ko jabali mɔgɔw mago bɛ kalan na c'est que ale y'a ye komi an ye juru de kan ale la ka sɔrɔ aw yɛrɛ hakili tun t'o la yɛrɛ an kɔni hakili an kan ka mugan bɔ dɔrɔn an ka mugan bɔ tun tɛ ko gɛlɛn ye 100 francs par mois i y'a ye sa bon a ko ma ko a jouera président kan kosɛbɛ k'a jɔra k'i suma fɔlɔ a sɔrɔ k'a sɔrɔ ko a ye ɲɛɲini ka mɔgɔ 2 de ninnu ma k'u kalan i y'a ye sa wa a bɛ ko anw de nana hakili jigin kalanko kɔ ka sɔrɔ a yɛrɛ tun bɛ kalanko programme kan koyi mais on t'a ɲɔgɔn mɔgɔ kuma ka taa ɲini k'a bɛ fɛ ka kalan kɛ ayiwa o fɔra balala la Dawuda hakilila belebeleba jumɛn bɛ yen Modibo Keyita ka fatuli kibaruya dalen mɔgɔw tulo kan bon a ye élection jumɛnw kɛ a wagati yani n kana ɲinɛ Umaru Mariko ko k'a b'aw fo k'a sɔgɔlen don émission in na docteur Umaru Mariko Bɛrɛbɛrɛli tɔn sadi ɲɛmaaba a bɛ ka émission lamɛn d'accord bon Modibo n y'a f'i cogo min mɔgɔ de tun don mɔgɔ n bɛ se k'a fɔ ni n ye karamɔgɔ ka kuma sɔnji mɔgɔ gansan tun tɛ mɔgɔ gansan tun tɛ a tun tɛ kɛrɛ mɔgɔ si la k'a fɔ hali n'a sɔrɔ i t'a fɛ k'a fɔ i t'a bonya o ye cogo di coup d'état kelen diɲɛ fan 14 bɛɛ kumakanw kɛra sɛbɛnniw kɛra coup d'état bɛ k'a la don min o don n ko reine d'Angleterre min ye avion 3 di ko Modibo ka hɔrɔnya kosɔn ka avion 3 di Mali ma cadeau o tun bɛ visiter la Dakar il paraît a fɔliw ye dɔrɔn a ye fɛn fɔlɔ min ko Kuruma Modibo faga o de y'a ka ɲininka reine d'Angleterre ka réaction fɔlɔ kɛra o de parce que Elisabeth oui Elisabeth a n'a cɛ Philippe o tun bɛ visite la Dakar a fɔliw ye dɔrɔn ko Kuruma Modibo faga o kɛra ka réaction fɔlɔ ye nin y'a fɔ Jara y'a fɔ a ka kuma la Bongo o y'a sɔrɔ ale bɛ visite la Londres Rome a ko voilà ko nin b'a jira k'a fɔ farafinna bɔ nɔgɔ la a ka gɛlɛn ko farafinna seginna kɔ tuguni a ko bon de toute façon maliyɛnw yɛrɛ damaw de ni ɲɔgɔn cɛ de don mais quand même nin tɛ fɛn ye nin tɛ ko ɲuman ye Sékou Touré a y'a mɛn yɔrɔ min dɔrɔn ale comme ORS à l'époque a tun b'a fɔ ORS organisation des États du fleuve Sénégal a tun ma kɛ OMVS ye a kɛra yɔrɔ min dɔrɔn a ye ORS dirigeant ninnu bɛɛ wele Conakry ko min kɛra Mali la o tɛ se ka to tan il faut rapidement essayer de voir ce qu'il y a lieu de faire Sékou Touré kɛ 1974 ne taara la Guinée n taara n ye tile 2 kɛ Sékou Touré fɛ palais la yen a ye min fɔ n ye hali bi fo k'an santé ɲɛna ko a ko ma a fɔra n ye k'i nana bɔ n na parce que bon i ye n ko mɛn i ye n ka fɛnw dɔn i b'a fɛ ka n dɔn a ko mais n fana bɛ min f'i ye
baro sen fɛ a ko coup d'état min kɛra Modibo Keïta la a ma kɛ perte ye Mali dɔrɔn ma de a kɛra perte ye Afrique bɛɛ ma Sékou Touré da y'o fɔ ne ye en 1974 Russiw ka télévision coup d'état kɛ don présentation na u y'a da yɛlɛ ni Modibo ka coup d'état de ye o ko ko pourtant Modibo tun ye Russiw terikɛ de ye olu y'o fɔ Américains ka département d'état olu fana kumana o ko bon dans tous les cas minnu ye fanga ta Mali la u t'u ka kuntilenna don fɔlɔ parce que contact ma siri olu ni ɲɔgɔn cɛ Franci le journal Le Monde journaliste ba dɔ tun bɛ yen o ye fɛn kɛlɛ Modibo kɛlɛ ɲa bɛɛ ma ko Philippe de Crène ko Modibo pourtant mɔgɔ de tun don a ka fanga ban tuma in de ale y'a dɔn ko mɔgɔ ɲɛnama de tun don mɔgɔ de tun don a ka hami tun tɛ a ka jamana den dɔrɔn ye mais fɛn fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ ni sɛgɛn b'u la ni kɛlɛw ni barawuba minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ o ban ni hami tun b'a la parce que mɔgɔ min don a y'a dɔn k'a fɔ ni tant que kɛlɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ basigi tɛ na yiriwa tɛ na Philippe de Crène y'o sɛbɛn Algériens olu ye min sɛbɛn n b'a fɛ k'i yamaruya n ko o kalan ye français kan na Algérie journal c'était le à tourner révolution africaine o ye min sɛbɛn o filɛ nin ye n b'a fɛ i ka yamaruya n k'o kalan ye u ko en tant n b'a fɔ français kan na peut-être e de bɛ se k'a bayɛlɛma n ye karamɔgɔ n'o fɛ an b'o to karamɔgɔ bolo voilà o kɛra en décembre 68 a m'a kalo kelen lɔgɔkun fila coup d'état kelen kɔ u ko en tant qu'amis et voisins il nous a été donné les Algériens quoi il nous a été donné d'apprécier comme une vérité certaine l'humilité la probité intellectuelle morale et le désintéressement de l'équipe dirigeante du Mali. Il nous a été donné de constater plus d'une fois la modestie, la simplicité, le mépris du luxe et de l'apparat de l'une des équipes responsables de l'Afrique. Non seulement l'Algérie, mais toute l'Afrique sera reconnaissante à ceux qui consentiront, transcendant les problèmes du moment, à redonner au Mali son vrai visage, son unité et sa sérénité d'hier. Le Mali à l'extérieur, on était jaloux de son image et de son renom. Algérien au sommet, fait. Et Béchir Ben Yamed, Jeune Afrique. Au Fanaïmi, c'est précisément 35 ans après le coup d'État et 26 ans après le décès de Modibo Keïta. Béchir Ben Yamed de Jeune Afrique, qui était franchement opposé à Modibo, voilà ce qu'il a écrit. Et c'était dans le numéro 2233 de Jeune Afrique l'intelligent, en 2003. Béchir Ben Yamed, nous demandons que l'Organisation de l'Unité africaine crée un prix de l'Afrique pour la paix et que ce prix soit donné pour la première fois à Modibo Keïta, aussi bien pour son action militante en faveur de l'unité, de la paix et de la coexistence africaine que pour son œuvre à l'intérieur du Mali. Fin de citation. Bon, aïe ni c'est Modibo pourtant aïe Modibo kele ko ka prix créé 2003 là ko ka dissigné fola Modibo Saleh ko ka a prix de Modibo Keïta de ma ka da aïe wale menike Mali kan ani Mali ko ka bon donc ni mbeba ira mo mi detundo alors avec comme il ka ni masran ben ka kuma ci mi anya mbulu su amna la da ko la wanda wa gausu kuma la surgana ka kuma dafa j'ai rencontré Ahmed Belmela, le premier président d'Algérie, en 2009 ici à l'hôtel de l'Amitié, au cours d'une cérémonie où Adaninda a comme Malien, comme Malien égale dignité, grâce à Modibo, que le Kaker d'Algérie remporté. Le Mali a une part fondamentale parce que Mali est fait un diamant douma ou ta don ou le Malien ni Modibo Saratouami mais il comment il faut t'équiter ko Modibo ka saya ni fait a tese ka keni ma kuma fo maintenant c'est même Modibo ka saya là et akera et jigitike bay akera minum man kuna kuma ou ya ira ku mo nunde Modibo ka ça annonce là il faut communiquer des décès au Befotouami. Radio Malla. Modibo pour avoir été le premier président du Mali, c'est lui qui a signé l'acte de naissance du Mali.
Et Modibo, on donne le communiqué laconique qui dit que Modibo, ancien instituteur à la retraite, comme de suite des noms aigus de poumon. Ndado Bofo Bamananga Douami, un ancien président ou ancien instituteur. Ne boulot be banay, indignité be banay. Malien, ama Mali sans concordare, ni mon yam pin de touni, kam pingata colon reconnu touni. Ah, et mais au Bella, Mali a femme, Murbuka Banindo, Bebado Mali, Bamako Kumtuga, Bamako Villa Kajo. Et à Murbouk na wulula, Murbuna Tonyon na wulula, Murboka et Evru donnant au don. Ne me fait côté da, t'équiter d'aka. Voilà. Karamoganye air flash of mana. Ama ni matinchep mami bibolo, suina, kaduga dunyani, anga sega sikini kere nyogana wera kuna. Aywa. Bon, c'est deux qu'on m'a mis fois là. Oui, anye kuma munu fo labana. Wa ira ko folo kuma wi kiye ko mbe ala fo anye kuma munun kene anye miriam mun ta bulbo kola nya don sa kwa akaganga ke ka wuli ka jo mulbo kola jamado ka la hala ka fote ko nunu e mulbo kanu magawi o dronga fote halni amachaya nya adon yoro na ka fo tiye ba fe kan fenke fe mun fo leni abani inka puma ke tiye yimi fo la ka fo mulbo hakede banga ninko nunu ninkacha de ninkacha comme nous foleni ni hakebe wuli mo fe odi kuso ne ni galigat ma ngo siki hakebe tu kana ka kuma yirebe tu kana parce que ne ma dogo tu be hakela sanga ko mudo ay chemi ko fone ko chek fogar anga ko karamo lettre livre belebele de la sécurité ka ale de ko le chek fogar bla ka coup d'état taninduru de la sécurité la coup d'état taninduru na sewtru pour abela parce que tiana mo benika fanga hakedu sewtru fana ka fanga tiye limaniya de abiko morbo ta fanga tiye limaniya to mo fla be ka limaniya su kili kudeta tanduru ka la sewtru ma abora be kon o kora ma furo sa ko alaba kiti ale toli lala o mbe fami ta mo munu klo bangana ko ne mbo fana fe were ko feta o sebe ka chama hakile fana ko do pisi an yi do ni de fala liberté am te man sa basro dawla de ba nyalo katima ka pisi ale an gati ko kan ne ta ya man kran nyana bo jara fara beti nuyu ka lettre wala mo fe on chama ambe ci ko min tara obe akay lettre de sama tar téléphone ye nyele mo ni mindo ni min mo ko bana o bisika wala mala se dawda wala ni franga me mo ko bulu kana na amala se dawda ma okoro ko mali be ka je ka baruke modbo ko ka ne be mi ni dawda wori fula me ka je ka baruke ne fana ba fe kalo kelen bi ko fe angana tuguni ayo bastala ala sonama ayo na ala an si jo ko kono angana barukura ke modbo ka parce que fen chaman be akumpa be mo la de karamo ne yo fo obi ko to bila sunaro ko iba fa ko to sunna min to biro wala mabama hakilla de o kayin ko sebe akanne mo ku feta fo ko inga tiena mali re mbe fendo ni ne de don te mali nyemo nda se kuna ta kunguna ne ko ne mo wa hansa yeti mais atum gadi ne mali be ka je ka ya fa ni buru fe doyni ma fo mene mali ka je ka ko bado de la ka ya fanyini mbo sara atogodi président Ibrahima Boubacar Keïta alde be nabi a ko fere siranga jeyini pour que frege ka banga ay ne panati tena quoi frege do ansena de anga bo anga faramaliana ki ka dujo ko bampe ko do ko na nyana ko se hanga mena ta lwa sela ngoto ko gwansande o mo ke gwansande ka an ka wor la yire halala wor ba amulu ka banka bora ka do ka ngosi ka ta do ro lukat la ko tlana yon tek ka kungurunda mo ni te gwansay de ni te gwansay ay malika je ni kon mo ko fula ni mo munu hagli bu fe ko nyini gali ko munu mo fe ko faanye anga je ka baroke nyongo fe mali be ka je ka baroke mo bo ko inka o ya anga ni panati fado agoyara mo mi adiara mo mi ite ko fonye wala sima fika fo ko en panati fade mo bo a dera amunu non tamase kan fango no fo an la bana ka fona la an yanta fonoke an sego dame an te berati do don abaraka nyom be modo amadu jikorni ne nyom do modu bo kanunde fe nya fay wo amadu jikorni mintu gadi ne aw kana sigite
aka wuli ka kuma radio la bi radio privé be fambe fe na so radio mali dron do gouvernement ta radio privé la bi ka kuma ka modu ka fendo ko na udadira wo fuju man folo be ke tiede ne na madu du ko rin dajero fa livre do dia anena ka dia sorla modu ka di minge modu ka da fa nay bon an dia ranyo ye o tiay ko akon ni be ni fe ni malika je ka furba ya fa ni ke modu fe pour que ferege ka banga ne bana dina o fe mbay ambe boro mi fana na ya si kota mo ni mba fe kita fala abse ka fo anga je ka fo nyon fe no kera ambe na limani am fergele me jurumina peut-être amno tika ka bande en no ta am fergele no de fergele ni ala de nyetiki ala te malitu e gwansani na fiu mon bodo fo nga wado na ya fa ina la fa la bi ya fa ne kon be min fo ka da ya fa tigi albi ala ka de sababa amina rabbi Dauda da ko kuma kan lama mu bi bon ne ga kuma kan lama ko ni ke minyi haribi an ka nyini ka murbo don aye waliya minu toako an ka nyini ku don ne dalimbala ka fo nanya nyini ku don o be son ka ke siraye mimbe ato geleam banka a chama be noya fen chama be amu fo ko mere ko ka be singa na kandala sulu chama ma mais murbo doni o yi faso barado yi ne be fo voilà ne be se ko de fokat Gawsu Jara nke ne ba yiri merci folo kan am wuli an ga se kan akilina tafo ani an ga akili jagabo vraiment on dit ola am fo radio Clédou ani deuxièmement mudubu befo mais an ga na ngina mudubu compagnon fana ko mudubu nyena ni ya nyena mo de kumbako ni ya nyena conviction que même rôle tikete ya foya drome ke me yera dok akra kayere de mais ne fana na tokofo bon maintenant mon go compagnon mo nyene mo de kumbako et tri nyene mo de kumbabulu mo était prêt à mourir pour lui angana nyina lu fana ko anga anali na to nyom befu ni ya fa bi ni ga ya fa ni ana to nyom befe ni mo de fo aka to bala salama mamadu an yɛrɛ b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn k'a fɔ ko ni kɔni ye ko daminɛnen Clédou yɛrɛ sanfɛ an bɛ layidu di mɔgɔw ma n'Ala sɔnna ma bi ye tubabu kalo tile 15 ye kalo kura tile 15 an b'a ɲini Ala fɛ n'an y'an sigi jɔ k'o kɔnɔ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka ɲɔgɔn masala yaasa président Modibo fɛn caman b'a la hali dɔnkilidalaw yɛrɛ ka kotew bɛ yen seko ni dɔnko kotew bɛ yen semaines nana cogo min na ani semaine de jeunesse ni fɛn olu caman mɔgɔw kulosora cogo min na kɔrɔnfɛla kɛlɛw sera ka dafa ka cogo min na ni Modibo ka fɛɛrɛw ye olu caman bɛ yen an bɛna baro kɛ nin bɛɛ ka n'Ala sɔnna ma k'aw fo ka waleɲuman dɔn min ye karamɔgɔ Bama ye an b'a fo sabula mɔgɔ caman t'ale dɔn denmisɛnnin mɔgɔ caman bɛ yen u tɛ karamɔgɔ Bama dɔn karamɔgɔ Bama ye savant de savant a ye anw kalan don min a ye maaya kalan kɛ anw kunna Aminata Dramane ka yamaruya kɔnɔna na journaliste caman kasira de parce que u t'a dɔn ko kalan ni kodɔn o bɛ se ka kɛ mɔgɔw la anw fɛ yan olu ka tila ka dan kɛrɛfɛ mɔgɔw t'u dɔn a don a ye poème de kalan anw ye bamanankan na pour la première fois journaliste denmisɛnnin an k'a mɛn a y'a sɔrɔ an bɛ 2001 2002 Aminata Dramane ka centre la fo don fo bi fɛn dɔw bɛ a y'olu yira ne tɛ don adamadenya yɛrɛ la n tɛ fɛ k'olu n ka y'olu dɔw la tuguni quoi donc an b'a fo k'a waleɲuman dɔn Ala ka si jan ani kɛnɛya d'a ma ka grand frère Dawuda Tigete yɛrɛ fo parce que sɛbɛnni Modibo k'a ma nɔgɔn ne fa ko ne ma ko ni fɛnw bɛ sɔrɔ Modibo kɔfɛ ko fana kɛra olu bɛ ka mun fɔ a ye sinon ko sɛbɛn ta ni fɛn ta ko coup d'état kɛlaw y'a bɛɛ ta ka taa bɛɛ fili baji kɔnɔ donc ni mɔgɔ min bɛ ka sɛbɛnni ko ka bin an b'i fo k'i waleɲuman dɔn voilà Jarakɛ k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn Malika ni Amara an b'aw fo sabula émission a tun bɛ diɲɛ fan bɛɛ fɛ fana internet kan mɔgɔw tun bɛ k'a lajɛ fana fan bɛɛ lajɛlen fɛ Ala k'a siɲɛ wɛrɛ ta yira a fana a ye baara kɛ hali an ni e ka jɛ ka nin baara in kɛ a sababu bɔra ale de la a nana an sɔrɔ mɛnɛ a bɛ baara caman na dibi kɔnɔ a t'a fɛ a tɔgɔ yɛrɛ ka fɔ baara yɛrɛ tɛ fɛ ale tɔgɔ ka fɔ voilà mais il faut k'an ka fɔ a ye fɛn caman kɛ Modibo ko in na a nana ne sɔrɔ a ko
u bɛ ka fɛn dɔ labɛn n ko tigɛtɛ ka juru bɛ ne na n ko parce que a ye ne wele o dugusajɛ dɔrɔn u ye ne cɛ ka taa ne kɔrɔn fɛ n'anw bɛ taa u bɛ téléphone bɛɛ de minɛ n y'a fɔ a ɲɛna tan n ko kɔrɔ yɛrɛ ka juru bɛ ne na ko parce que livre bonya dara ne kan yan'a ka fɔ mɔgɔ caman ye pour que a ka se ka na émission na en primaire mais ne taara ne nana ne y'a sɔrɔ livre dédicace kɛra mais n'Ala bɛ ko min na o tɛ tiɲɛ an bɛ baara fana fo kosɛbɛ a jɔyɔrɔ ka bon ale bɛ an bɛ kuma ale ta ye ka baara kɛ i b'a sɔrɔ a kɛlen don ka radio wɛrɛ labɛn ka ban an bɛ dugawu kɛ min ye baara ninnu Ala k'u timɛ ko ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma Ala k'an bɔ su la